الله الرحمن الرحيم. آمين. قال الله تبارك وتعالى الله سبحانه وتعالى قرأت عليه أي كنتم. نعم. بسم الله ألا تغدو الرحمن ألا تغدو الرحيم ألا تغدو. نعم. أم بعد القرآن دامنا سورة الفاتحة دي. لا أن يعصر أنما قربانه. نعم. للتفسير بك السمالو لا. وبعد دامنا سورة البقرة. نعم. وبفاتحة الدعوة. موضوع كلام. نعم. كاكا كتابين كلامي دافلانية. نعم. كبركة نيني كني أيه. نعم. كدعوة نيني فاتحة فنا بركة كافو على كسانغرة يرانا. وكما وكأو سنة. نعم. أيه فنا بتوع سنة يكون. هل نقول أنت دون غنيا منو بولالا. نعم. أمبا غنيا تقول تاولا. ولا دقيلي دبارين كديلتي. نعم. أفنا بعد دمنا سورة البقرة. أمبا أفو سانتاما نمبا دمنا. نعم. كافو نبارين. المامي مين فو ينسان. نعم. أمبلا كراني لدو. كافو كونو بلا جيلي. نعم. أبا الله سبحانه وتعالى كلين دبولو. نعم. ونايا كايا مرياك منا. Aya temeni ateme yoroye aboko glan akada yere chugomi naam abe ben ama chugomi la ka fo mi mandi ala yo teke abe ben ama chugomi ade de bo fana do ise ko naam ni ka soro ko woko ya don ka fo ni ko ye ala dia ni tande naam ibato ala ka dia nyakono ala ba ka yere ka chugo yala naam no kera abe nya abe dafa hal emin ba kela lebu mun bila fe min bila ale ala bo sutura na ka dafale nyai ito nyon to minu kan ko ye ila abola tunu sabula ko intora ale bo karamo ba nunu be ya ke tanto imam malik imam darul hijra anya kala ha kitabu nunu ni yu kala babu fenfe na ya fa banto abafi wallahu a'lam beka ni mifo ala de ba don chogo mindo ga ninkeni ne ka famu dande o kuma yu ni dumo bo ala tafsir min nan flala amba fo minu na kaka umancha minu na kaka umancha an kini man sigi ka fo kanna kaka an man sigi ka lonni banna an ga sigili o kaya mariya kanna batulide suna ma ko be lonni mun na pour ka tafsiru ke amma lonni kala wa amsala o kaya mariya an bod labati kalo imana jo ka je ka nyana fim bonyo na ni alqur'ana e kata se kalo salima o ya mariya mi ni ulutu nya bo uda uyamina mina fo kata se domi ala kira yere ya mari aka alqur'ana kala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ani kira ka surun ka teme dan fen beka kira ba do ka teme dan fen beka ga sele kalan yorola ama teriya blain ama gerenya blain ayi ya mari ya bla woni nyogonti aka ma iqra aya ya mari kalanke ga iba keni muyi bismi rabbika akeni dama sa toye iki yere to bala kakla ka do sayyidina jibril da hala ba da jibril min da kira ba do ka teme jibril ka ga ko nin koin nin te soro ni yerema ato aka teme do la ka seima ne kalande de kalan kala be kan kan famu aya i kalana chogo chogo i forla chogo chogo i ko do chogo chogo ala ka ya maryama kono koy na tala doro ala sentala subhanahu wa ta'ala kuma ambe ala deli auntain ala ka to ayere bolu amen aka ya maryam min bala ala ko korosi anya amen abe korosi ni chogomine o yere fana to nyaado ala de biseka ambla ka korosi aye ala ka ambe bla usira amen ya rasulillahi allahi insha Allah ta'ala يا ماكيما سورة البقرة مدنية أكوني بقرة سورة أتجينا مدينة وآياتها 286 أو 87 بعد 200 أكوني سورة أتجينا مدينة آية كمفلة أني آية بيسجي أني وورو والمدوبة فأني آية كمفلة
ani aya bi segini wolonla abaye aya ukla chogode da wana alquran fulani chogo minata odila ala ka akili nyumandama amin ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam alquran madama tan chogola aya majigin tan chogola ajigina orduru mununa bakara te sura foloye sura flanante sabanante wa asura dafale nyere fana bema dama nyogon fe ayi alqur'ana jigina don doni ayaw be nyogon da sura be nyogon da nga ale kofe aye ya mariya di minuma o ka mo deme alqur'ana karamba be na se ala chogodi otu mo nani be sahaba wala sukandi ka kalfa uruma fa khuzul qur'ana min haula'i al-arba'a kuna umanye na uba alqur'ana kala aya kala ni manani na olu nani olu sera ka minke ka be ka fatulima u fatura tabi'ina unana olu fana ya mafle min kana geleya yelema do ka do ala sebeni min kera kira klela o sebeni inteta bi arabu kan kalana sit se ko sebeni kala ay utednyana aya sabula o sebeni adon tomitala shaklutala tege yorotala imana ta papier kuna aba dense na fu papier kundola aya unyabala ninye ulu dama yoro sebeni ne ina fo an klela bi ni mami ne futa jalon ka be nyogon kala ma ko sebe ulu be letri ti nyogon ma ga uba sebe o kakana arabu letri ga uba sebe pulo futa kana ni e ya ibolo arabu kano kasoro pulo futa kana ha akila ala san ya letri chaman kala ha donc o danim be ulu ka cercle ni emi be ulu kerefe ni te flaka me hal ni be arabu kan sebe ni don ni ya kala ita do voilà donc una nafle ni kala fere doni sahaba nunu labana sahaba nunu balola inafa abdullah ibn zubayr nunu olu beno watima olu ye sebeni mafle ka article kala qaida do siga nini kera ninka keta olu be klola tumami a soro tabi'ina unana sa'id ibn zubayr nunu klesera olu soro la kana qur'ana aya u yere tige aya dama o ka keni sura ine ni dama ka keni ni dama ka keni olu fana ma laban olu de sura nunu blarana anya bala chogo minta uyake kunjuma kama kula uzu fulama fule damnala olu be sura surumanunde kulu walla ukasuru tabati yadaka suru ni dona kalana kle fula kay sura kelen soro kurazi bimina gani e kalan damna bagarala ibe sanfla ke masura kelen soro ifarbe faga ha ima follow ni demseni sera sabima ube feti kay ha fodo yede ka kalanda na sabi kwa kalanda ba wa sabi digin kaba bo sabi nyogona nani o de be bagara kelen ko hizibu nani uya mafle courage be don kalankela la chodi uya blala odla anyere ka jamana ukanya tatra programme be flaw bor wafako dakkan na sera wal fajri atara se dakkan ma o de yoro foloye kalima fla minu bolendo ukatu nyogona ube de gagla na ye kad sami ban anana sabbaha lillahi mumbe uba fa ko sabbangari ube feti kai me ka masau kan truana to ka fa dem sunu ko feti kai ni be stratégie de qui encourager qur'ana kala ni enana ni bebi ebi kandela no qur'ana e kla bay ko mo were ma ko bida kama ka kira klela mfa ita mafle ire ka bida infana ka chade ambebe bida dola kanan tala gusinjira tala gusin ahanga ala ni ndoro ode nyo suno sahaba ma kalanta ala kirair ma kala sallallahu alaihi wasallam ya قلنا لي طالب عبد الله كتابه كلا أباف يكون رسم الصحابة وطبد التابعي سميته بمحتوى الجامعي رسم الصحابة وضبط التابعي أقول كتابه من أقلان القرآن سبن جوه مولي كيري فوي ngamba fo chogodi rasmu sahabati sahaba wiya semen chogomi wa dabdu tabi'i sahaba mashaklu kala minu nana sahaba kofe olu ye shaklu min kala be kiri fo ni ndorande ka mtena ni to were fa do anga fa mutento
ya mede o kuma bagara akera sura fulana nin tartibu inde ka ala kan be na fana ako bismillah ala togodo arrahman ala togodo arrahim ala togodo alif lam mim Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika ala de baka la nyini don kuma kanunun korola ya mede hal ni chaman bi ka jiro jakala ga anya soro tanto de ko anya refana ba to tan anya soro tan wallahi an fana ba to tan an kente fen faraka ala de bado la nyini mimbala nin kente kuma juguye awa do de la gosil labi ko ni talo ita fo ita don hal e mimbado ibado ka teme ala kanwa atiki mako ala de balo yi bola gosil mado bi nyaro gele en damata mena ha ni be min lo ala afo ne ya lon ko ni mbala obetan o ye e ka foli me min ko ala ba don o la gusiku ki yere le budra ibe fe kayira mo la ki lo ni kala e me hakilu ma u be ba do ki malan kulo ma sebe ka barate ya me ako zalikal kitab ala ko ni gafe mun fle la raiba sikate fihi ala ya famude alako sikasite ni alqur'anaina la raiba fi alako sigatala hudan ako kanadu la raiba fi alako kana hasigate ala wa jumlatun nabi khabarul mubtada dhalika wal isharatu bihi at-ta'zim yamed ako hudan kanadu lil muttaqina ala nasranya jawni yamed hudan qur'ana nye kanade rabbeka kandate lil muttaqina ma minum bisra ala ala kan sira ala ala kan sira ala alqur'ana bolde nafa yame ako alladhina alako ma minu yu'minuna bil imaniya bil ghaibi bil imaniya gundola yame de gundo ode inafo aljanna ni tasma ni ya zahiru fo ode yoye ga abatunu ye jumaye bil imaniya alaka fasamantiyala na ya bla yoro na ya bla yoro ni ya ala ya damna nini ninde ka gele limani ala ka teme fembe ka ninde abu jahali balika tubi ninde abu lahabi balika tubi sino ka fu be susolike aljanna tetnye jahannama tetnye o yesika de yumo sabula saya kofe utado mimbe nu ye min soso yuka hakede nga emi flanchela anya bila kunu ifa naunde tumbe fala ke ala ye eti am bano de la yuminuna bil ghaibi uma ghaibu inde so uma son ka so de ka son ode made inde ka gele ala ko la ko ka dondoro haza fadlullahi yutihi man yasha ni yo don ka son ede che folo ko ka ni man mo saga hadama dinya yere dara min kama o yode ala ka kulli mandam wala ala ya dami no moye ako yuminuna bil ghaibi ubeson ala ka fasamantiya minu na dogolendo min bangelendo olu sonin boma wayuqimuna as-salata ya ukena kanda takama sere folo ala ko be sali de tugal ha ima sali valerie alqur'ana fla fola tumami ako ma minu be limani ala la utama sere ni o ye gundo ye la folo mi be lon keneka o ye ibuna sa kile ni jelen do awa foka ta ankla abe seginin de kalsa as-salatu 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 ni ta nyalo ite sali nyado ni ta valeur don ite sali valeur don parce que dia do be salla wallahi ni madeli dugu klafe ala batula ita sumi so لقدر بمن في للصلاة نور عظيم يشرق به قلوب عباد الله الخاشعين أبو تغمسير فكتا أو سالك لا بتاش ويد سا أهان تنيادو إمين باكلا إدي مي كان سالين دوغيا يرفع على فم من بنيا ما كان في بود دوغيا إما على كتاب صلى الله عليه وآله وسلم كوني ما ماي القرآن الدروسي ala ya no yaye isere alquran la iba kala wajibe kuni nya bora mo wore fe tinya kono yaye summa dhanna ahadan utiya afdala mimma utiya faqad istasghara mimma a'zamahu Allah ala kira qatade ako ebe fe ka fen doya ala fe mun bunya bokuma ni ala sali bunya ni ko iba doya ni alama farika yere de be doya sali keni wallahi a'zamu li ibadati batuti min kabbo
ka cekai akadi alai ka sali bo o batote na tumbe ala kira ba fanya sallallahu alaihi wasallam ka to ama fanya ka ba o de nimero enye nimi maglan kanya o tigi de mai asali kedi kai abi ko ni fura dira ka be bana fura ke fura kan ga ke chogomi docteur makilate o ba ira ko fura mai wa docteur de mai la fura ke kai abadan ala ka kili nyuman dama ala ko tagama sere folon be ala ka jon nyuman nununa ki ba yo be sali de sabati nu be quartier la u be lom misiri kono de nu be quartier la u be dom misiri kono hal nu tara dunanya la u ka tagama sere folo u be misiri ni kale ka misiri be yoro olute so sali olute so sali ke lawye oluye misiri batu bagawde yamede ala ko wa mimma razaqnahum awane ala ye fɛn mun d'u ma yunfikuna u b'o fana di ala kama ye fɛn mun d'u ma u b'a di nafolo la wala alabato la fi ta'ati llahi ala ko walladhina ma minhum yu'minuna bima unzila ilayka u bɛ limaniya ne ye mun najigi ka n'o de alqur'ana ye wa ma unzila ani min najigina min qablika ko muhammadin wa bil akhirati ako lahara hum yuqinuna udengani yalendo ala ulaika akon ni mo nunu keni ala hudan ube kanala min rabbihim kabo udama sayoro wa ulaika humul muflihuna nunu de ma kunanduye ala kan faruka yamede nyuman kadi ala ye odla hadama de idade le nyuman folila ima alqur'ana damina ala ye tagamasere fen fo sura na fo sisa abe nyuman gansa amma maga jugumani abe fe kan nasu an ga ken nyuman kelaw de ninde kama an ga chagoroba nyuman temenu wajulula ba fo ibe kokola sali nga bide anya ko hali ga sali dabla ala na dabla juguman farale juguman ka to akake amma imene ma to aka nyuman ke la ala nyuman be na bo juguman me doro ka be juguman ko hala ka sali dabla kana fa kana dabla mfa ake ya me sali o de nyogonte o la chugoroba nunu be ni fo wadi akunte kuba fo ye kata juguman ke ka sali o mo fi ko de ibe ko la igele ka sali de wono ni sali nyana ibe na bo juguman anga bikle ta de kabako do ba kuma folanye anga jamana ko rafa dugu do ko do tara do de muso nyini ubebe dugu kile femba ko wa abayre wele ko dine mo ko luti ko karsa de ko kabine de nyini ko yo ko ko ay bonna chen kile na kile mba nyini ka na nyini kali njabi de mba furu na fulu be mo mbada wa atigi femba ko abe de ko dine mo kaka makarsa ere ko iben de muso fa kwa ako wallahi nya volunteer ka fa fa puri ka do ntenden di makam mbi ni kai ka ke ala kama salatu be wele erduma afonye ni ya soro mbende na na folo be bomba di salatu be wele erduma doro ko chay miri at khala no salatu be wele erduma imam farin ka fo islamete ina la tene islam nyana mai ite ta misiri la o yetme me hali ka da be wele ermi to fana akwa le tumba den ale be islam nyuma de nyina ba den donc nan be ninke an be sali jo anje misiri matarafa anje nyogon su nyuma na wallahi juguma be dabla ima ye follow wajuli mancha wajuli kela o mancha nga juguman tu mancha ga bibo bi wajuli kela o kuma na foku daji ba dongo do radio biso kena o biso nga dongo do ko jugu kura were be kana wajuli kela o yere be ka ma do bla ko jugula anga mo ko roba wala degi wallahi tare buye uka chogo yaina kiye jugumana ka doibe jugumana ubunyati aka ubafi ye ko nyumanke andu wajul labi ni matake mo lebu yo tado ki jaga fari figa tade salla kafri dobo misiri safa folola ni yu bena sufe ube dolomi ube jana yake ere wiye kitomi ifana mito so no kuye o ala ka kli nyuman damma ala ka kli nyuman damma ala ko innal ladhina kafaru ma minum banaka abi jahlin wa abi lahabin wa nahwihima
nunu fana ka almamiye nunu de yamede na ma jugu nunu beni ka nyamogo don yamede ma jugu nunu u fana be nunu de la degila Abu Jahal tamasere folo min ni ala ba fo sura folo min digina alquran kono aye mun fala araita alladhi yanha idha salla akon kibaruya min be nga jon balika bo salila ko jugu tete maka kana mo bo salila de amai mo su ala ko Abu Jahal tamasere folo ye akabe do ala kira ni salide ke ala ko kibaruya de naka ko kai wala amai jaga amai anga nyogon suka kaka ala ko sawa'un akaka alaihim ka anzartahum nunu baga am lam tunzirhum wala imu baga la yu'minuna utillimaniya ala kan kisoma o dusukun datugulenye hal netinya forati ta etinya do ya famude o juguman bade juguman ka jugun ga ite nyuma fanaye o de ka jugun ala ko munna obeke khatama Allah ala de datuguleke ala qulubi dusukuna wa ala sam'ihim anu meliklawla wa ala absirihim anu yeli nyaw ghisawatan ala tampon kala ay datugulan kala o de hijabuye wala hum abuye azabun azimun la jaba min niga suraka bon ko sabe ala kan islam be kisama wa minan nas ala ko abi hadama dawna man yaqulu minhum ba fa amanna billahi aw liman yara alala wa bil yawmil akhir aw liman yara la harala ala ko wa ma hum ulukini bi mu'minina kuli man yalendo ya famude yukhadi'una Allah ube janfasiri kanyasi alala walladhina amanu animamunu liman yara ya famude inde ala jonu nuka nyafo choye ye noro minta ala kirala sallallahu alayhi wasallam alquran famula ka nyafo nibe arabu kan doronde fo yukhadi'una Allah ube ala janfa jonbe ala janfa be siri jona ibe awbe nyogon nyemi kofe awbe nyogon nyata kalama ibo ke ala ibe awbe nyogon nyemi yoro ala te yoro min kalama yere be jonye ko ala ti kalama okuma yukhadi'una Allah ube janfa siri ka nyasi alala walladhina amanu ani mu'minu yamede la alako wama yukhadi'una akuma janfaka illa anfusahum fanakaru yarakun dronde janfa ya famude uyere de janfa wama yash'uruna utakalama ni yere ke mo nyana ma numay kasoro yere ma jugute kana miribe ala mo de trompela ay ala fanatede john ibi yere de sabula domini ala kima tep wallahi bado itumba kalamina abi kalama ka teme yere ka okuma ikana janfasiri yere la kuma koroyo de ala ko fi qulubihim maradun abudu sun kono bana fazadahumullah ala yujidi maradan banala ode do farala kafiriyaka bima anzalahu min alqur'ani likufrihim bihi walahum abuye azabun lajaba alimun minnaka jugu bima kanu tunkara yakzibuna aw yukazzibuna ubekalontiga minna ode yawga to yaye alako wa idha qila lahum nafaru la tufsidu fil ardi aw kanat nyaliga dugu kolo sanfe qalu ibu kama inma nahnu muslihuna aw nyalike lawde alako ala atu innahum humul mufsiduna olude nyalike law ya walakin la yash'uruna nga uta kalama ube nyalimina utalo wa idha qila lahum nafaru aminu ay limaniya kama amana an-nas inafa hadama din mu'minu nyumo olude limanera chomi qalu ibu kama anuminu awon be son kalimani ya kama amana sufaha ina fo lalo maw limani ala chukudi ya mede nini be fola haisa kalande nyanama be nimbe fima ko haju tila dusu tila yelalo made bi yere fagafu yere fagala karsay abse kinna famuna ala kote konde tu fora folo fala anuminu kama amana sufaha no ko ambe son ka ke ina fo lalo man nunu kera chukudi awon tekete awa olla ke hunya do be ikorosi ala de ikorosi ala an karamo ko mba fo ko ka kewunya fo ka ta tasmaro ko ale hakilla kan nalo ya kata aljanna ko sawaye ka kewunya ka ta tasmaro ako hakilla ikan nalo ya kata tasmaro ko saw kewunya ni o kuma nalo yen ala ko di anyere ma ala ko ala innahum humus sufaha
ako olu de na lomo ye walakin la ya'lamuna utadu yalo nabe mo min yana kaka keguni be drale de fato ni ya hay fato zonga fara anka abulo kante ko kalama male ngabe min anya to la ni kalama ta kalama kuma kana ma to fle kute ko don ki kelende de ko don ni yo somi sori yere la longolo abana e fara la ko lombaluka alako wa idha laqul ladhina amanu nuni mawbana minhu liman yara qalu ibu kam amanna aw liman yara wa idha khalu ila shayatinihim awa ni usegina katuka patron kafirin nunuma qalu ubafu inna ma'akum anni awdu be nyogon fa inna ma nahnu aw ken kera mustahzi'una aw be yele bonna chideke ambu sabotede yamede ambe ka kulanga ufede Allahu ala yastahzi'u bihim ale alabu to be yele bonna chika u yeredla ga alati yele bonna chika ka dan fenna yastahzi'u bihim abato ka yele bonna chika u yeredla wa fo tanto sino ala valeur kabo ko ala ka saboti ma do saboti sifati alala laysa min sifatihi istihza wataka sifa yayi nga abato ulde be yele bonna chika u yeredla ubabbe ku yeredla ala ko waya muddum ale arabe munya uye fi dughyani muka yada konnala ya'muhuna ubiyamede ubeka nalo ubeku banamini ulaika alladhina ulude mawye istarawu dhalalata bil huda uye kanda fere filila ya famude uye kanda bla ka filita uye kanda bla ka filita ala ko fama rabihat amaganye tijaratu mukajagola wama kanu umake muhtadina mawye kube kanda mathaluhum ala kununu misali kama salil ladhi istawqada naran abiko ma minna yatasma min falamma adaat ma hawlahu tumami ayelen kura ayelen ke akara falala zahaba Allah ala yatagalika bi nurihim nuka nyanoroye atu yatasma menade ko wala saka yelike nga tasma menna doro nyafiyana tasma menene nafanyawa kala man nafanya de ni ega kegunya anika kodon ami blafo ila fo ala ni ala jon keleli ekeni ka hakili mafanya ebi ko ni ntigide minne tasma mele ko dibi bala anyafiyana tasma kini fle nga ale kana fa jumambala donc ala ko misali betande watarakahum ayutu fi zulumatin ubadibi kono la yubsiruna utayelike ala ko summun utlo girenendo tinya kuma utame ka famu bukmun udaw garanendo utsega kalimatu shahada fo umyun unyaw fiyenendo halika yelike ka don ka sauke ni ka choya nan tekelenye hal ni ka sauye wallahi bado tekelenye yamede fahum la yarjiuna ngawte sigin ko o yeli tula an balma docteur do ale docteur baye ay kalanke ka docteur ya kalanke fatun kalimaniya klalala ka ta duna fando fe limaniya be segala tumami atuntara islamiya bolo farado de ngala yake ma min bisaka barala ma ba chama ulu de fatura bol dondo zura ngana chama akwa atilla harati ne fulai kalama akome munu mbesa ale bola be minne ako wallahi ako tiyanya karamo ko nunu sa to chekan kutu ako ale a prefere ka do tiyanya yalo de kama anda awa yalo ni kenye yeli mbe takama sere fa yamade umyun da nin to nya fiene inya bala jinya kono iyere ba fola min makika patron ba ani nunu ka nyamo ba umafle dro hali nyana mayala jon taka chogo chekai jon ka position kai juma nyana bolendo iyere bolo hal na mafiyo aha futa ka kote mo mbe si fala ibado me ifade ko kadiye suna mbe si fala ya ibalo ka sa ke si fala la ifade ko kadiye ifade ala ka akili mandam o kuma nga fleli ka nga taka masereke ala ko au ka sayyibin minas samai wal makabasi kabo sanfe yamede fi abakono zulumatun dibi wa ra'adun anisan prenka wa barqun anisan minyanku yaj'aluna ubaka asabi'ahum bolokonu fi adhan ukulu kunna la yamede min ajli sawa'iq prenkai ajuguya kama hadara al maut sayasiranya kama uboka ubolo ubena sayasiranya kama atubali kasade wallahu ala muhidun bil kafirin ala alakin kafiru ko abela jele lonni ya babulo
ako yakadul bar ako sammin ku benyini yakhtafu absarahum abu nyauta kullama adaat lahum na yilen kuda uye mashawfi ubetama akono wa idha azlama nidbi donna qabu ubujo ube faramina utsega buze tuguni walau sha Allah na kunya aladiya la dhaba ala tumbe minalika bisam'ihim umeli klola wa abasirihim wanu yeli nyawla inna Allah ala qadirun say masalu ala kulli shay'in fambala jelena ala ko ya ayyuhan nas ako aw makakaw i'budu rabbakum ay awda masabatu alladhi khalaqakum ala min awda wa khalaqa ay dalika alladhina min qablikum ma minhum kunna aw la'allakum ador aw tattaquna aw basira alani alladhi masami ja'ala lakum al-ardha alade dugu kolenke aw ya firashan fensen fendo alade ya feneka dalakanya was samaa ay sanguluke binaan datugu fendo wa anzala ayala jigi minas samai kabo sanfe ma anjila fa akhraja bihi ayala boni jiye min anwa'i thamarati yiriden façon bela jele ristan ni garzigade lakum awye ya famude sankelen de bena abe yiride munu namo e ka maflo be chogo minban asi dia ni doin dia tekele yam raisin dia ba damana pomme dia ba damana tomate dia ba damana betrafu dia ba damana salati dia be dia bi damana me ji kelen de be ku pela subhanahu wa ta'ala nite kabako yara kabako bawde an kan mirini mina ala ko fala taj'alu lillahi andadan apa au kana fulan ka fuke alala ya famu de au kana fulan ka fuke alala wa antum ta'lamuna au badu sabla au ka energy flow bolo be karu bi die kelen gu kele qualité kele togo ya kele ikaru bi nyana togo hal ni yesanu kungulo kala abe jibundi to ma bodoro de bi nga ala tatete yana ala de ba a ji kele abi qualité chaman baden diba aw hada madon tiso law yalla utisi o kuma nga bunya segi alama anga na fulana subhanahu wa ta'ala wa in kuntum fi raibin ala kunaw sigara mimma nazzalna aw min najli ala abdina anga jom muhammad kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fa'tu bi suratin ay sura natida min mithlihi kabo anyona dola ay natilikala wadu aw ka wedelike suhadaakum aw ka bulula min dunillahi famun ta'ala in kuntum nawkara sadiqina kautnya tigiyalendo aw be kaminfo ko muhammad be batula aw yere be batula fa in lam taf'alu aw alaku nawmake alaku walan taf'alu aw tisere kake kuma nyede doron ka yire aw tise ga aw tise fana فاتقوا النار التي وقودها الناس ايسران تسماني ni hada madon da ya kal atakuruna hada madon da ya loye wal hijaratu ya famu de ani kuru ka yamede yame sabi ba foka asnamihim ina fo wo kuru munu ka bolu ha ni fana sabi ka sede ngaw yankara mo ngani ka shaykhuna ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu ko munye kuru fana fara hada madenka jahannama ko tasumate na kuru toro wa kuru yere ma ala kutake na sarabe ga jahannama shekti jan ko kolla ko ala kanteni kurima ko ala kambe jomma ko halni ma min kera bato kelay kaso qasawatal qalbi bila idusukun jalendo ko fara wala hizbun labana ala beta misalu fofoye ako dusukun gelentigi nunu limaniyate dolde fana dusula wolle beta fara kafiru ga tasuma ko sino duna kurin kente kurin kene onya tite jahannama ye atorote sama ka funtala abe dusukun gelonde ma wal hijara aw munu dusukun jalendo ko fara kaw dusukun magaya ya mede ka jugu ya dabla uiddat akun tasmaina banna lil kafirina ala ya la ben kafirude na'am ala ko wa bashiril ladina amanu ika maulima mawladi sodi amanu liman yaraba amilu salihati liman yakofu yebara nyumanke anna lahum kafu abuye jannatin aljanna tajri ababuri min tahtiha akoro al anharu ko nyaw rubo buri aljanna in konnala kullama rizqu minha akoni diru keru matuma min thamaratin kabo yiri den rizqan garzigala qalu ubafu
hadha alladhi ruzqna min qablu awa ninda tundira makoro folola wa utu bihi akabe dile ko mutashabihan ubolendo galate segin ka dile ka to ya mede ina fo bi isigile anana fendo dima una ni aseti fale a cekai yiri de nyana mangansa imana fen nene iba soro kadiye gatime doinka foni klala peuka ba aseti betana yere na nige yimna aseti be na ina fo atumbe chogo min folo itu min bala o place tala akasa tala anotala iba fa abiko ni nyoro de tundira mo ala wa utubihi mutashabihan ala fa ubole no min tagara onni tekele aljanna ya returtea ale dorando ni min taraw te sigin mutashabihan walahum fiha ala ko abuye aljanna kon azwajun furu nyogon mutahharatun minu senumandu furu nyogon minu senumandu yamdo hum fiha khaliduna ala ko be dumete ala kanu ayan islam wa nazala ako aya mumbena ale ajigina raddan abe seginike liqawli yahud yahudiya ka kumaka lamma daraba Allahu al-mathala biz-zubabi tumami ala dimogo ala tama ala misali ta dimogo la abe bulu fola tumami wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an la yastanqizu minhu da'ufa at-talib wal matlub ma qadara Allah haqqa qadrihi ala be ka ko uyene ala toy kata buli pato nebe fembe kuye boli hal ni jeli bonaka ate jeli yeremi atambe hal ni jeli min ni kadaye limogo dobe na jeli susu ka to sigila ka tseka limogo gen ka bwa yerela yahudiya yi kan do ko ala desera kama misali ta do ran limogo yalo ni ka boyi yere bolo na ede be klaki yere jasi ni ka boyi yere bolo ede be klaki yere jasi parce que ibi yere bla yoro do la ki ka sa fen do ye o fen nu de be klaki malo or ni dun tu nu be uma uti malo numuru za ima ko ale alade munya halaki wala ala ko inna Allah akone ala ninga bunya ninga korota ninga se la yastahi an yadriba masalan ako asametene mine atekelle buye nela ateke feyena an yadriba masalan ngan talim go se misali la ya famude awe munno min ka dogon ka teme limogo fanaka o yujumay o te sosole wa kama mafawna ako ma ba'udatan komi ba'uda sosode ka dogo fanani fen nunu be ako ne alati molo ya ka talim go se la wo sangoli mo fama fawqaha wala min ba sanfe parce que soso kama mo fen nuna ma dunaha hal na be ala mo loni bi amma min loni bambola le de dogomani ala ko min bo sanfe kata ate fo isene ala o la numuru la jamane ndoro ay soso de tiam ay soso de tiam ako ni kele melekiya teta ibrahima eteta nte waro wala bo wula kono kana nte ji kono fewna bo ay soso ni do wele ni ni jihadi di ede mata soso ni fana ko basite atu nuruza kontane mbadura na fiwa do na nufe atari siga ku sembela ka fawili ka do ala subhanahu wa ta'ala kun ala ka kala ka juga Allah ama fla abi kala ni mi mo mi ni la be ka de ala kala ala ka kala bolo fla bara sisa hala kare fa mo ta do mu baka aba kungolo gosi aba yere ku abe kogo teti abe tiso aba nufe abe ji foro ka bo ka foro ka bo ai so nimba hakili la endoro vuva sino wata rofiete ai dugu be wili ka ju don ni kala be ya ta ke nimbe yiri mu gudu ni ndumu ni sama ni fe la kwa bana asera yoro la tingera bela ko gardifla ako san ko bo rufla dorogo shetana soro la kanuma ko san ke ni ka sera yoro ni kungulo ide manda ya ko mi kungulo dorogo amba tere ko sila ako ko no bise ka ko bismillah doro iblisa kungulo do na ti kayira minna kungulo be bolelo ko ni kadiya ko ni kadinye iblisa ko ale bise tuguli ma tse tigalla
aya daga gardi do lo ko be umma ko burale way pamuru bo ala ablay way pamuru bo chap ka kungulo kero kabal kungulo bina ibnu sabo yo ko ni tiga jogo man nade se ba atabana foi ta ko subhanahu wa ta'ala ogma alaka kalate kun dafana nan alaka diya nyanyine ulla char abdurrahman banaji radiyallahu anhu aka hamdan qasidara tauhidula abode fola ako nomruza bun kana ana onne ko allawi ndar sate makko ko bongu wino o mayata so ko bongu halki alla bongu e lawre mun ndaw alla depudo jasta lodo mo sembata ako nomruza tun kay ala de ako mi amafla sate bora so felela ako so na ka jasilenya no sera ka ala mu halaki ako ala kinde jasilo no ka teme so fana ha ala ka atlinyu mandam o kuma ala ko alebe so alete maloya alebuti ale alala ka fo ko so ya ka danfen ha yalo e mana ke patron ba bi ko patron ba de sebiye ibena ta yoro dola inika demsunu be nyokon fe eki dendo ya anogole ni anunju be bola driba de ka na kofe parce que mo mona ni nyene yelle bude e hakela ni maka ke edenya ala ko kale titi subhanahu wa ta'ala ma do ni telle bu yene ala ni ndi nga dafale nya dole nga dafale nya ala ka ala lon no ya nya so ala lon man no gonde aman no fa ala ko fa amma alladhina amanu ma amanu liman yara fa ya'lamuna ubadu annahu alhaq ko wallahi ninde alaka tinya to yayi annahu alhaq ninde alaka tinya to yayi min rabbihim kabu dama sayr wa amma alladhina kafaru manu banna fa yaquluna ubafu madha arada Allah bi hadha mathalan ko alaka la nine yemunye ninna bi hadha masalan ala ku yudullu ala be fidilika bihi ninne kasiran mo chama wa yahdi bihi kathiran ma chama be kanadai wa ma yudillu bihi la taflina illa al-fasiqina kuna kira fasiki ala kanan farao ala kanan farao wala mun mun tunga groupe ye lutte contre paludisme sando la uyang le seminar la ko lu ka programme ka so si tunu ka bodnya kono de vai ngo ka no programme ka umayima ni ya bora bama ko bi katkati dirima akonna sumale ibe hotel la ibe sara klesaba kikana an kalan so so be mi ke mogola woni soso bana ito soro de itato soso ka to yere ki ta du soso ku ta du ala nya da no bolo nyo na de ni soso bana ale te taw nya fo mo ko de be bolo la soso la ko be soso kele ya non gani ka ko odla ala famu wallahi foi man gelan ka famu bo ala lo ni ka gelan ko ale be ka programme plan ko ka soso situ mais anina nendu ale tu est sommaire de soso yele le bara dira alema kaka soso kala donc ne ko ibo situnu na bana ibe na bara wera dumange yalo ja soso situnu ni damande era la o kuma soso ka toy ga ukana mo toro radiyallahu ta'ala anhu chero ko gaddo o ba boddo ko wati do win ke to fa fo ala ni yeso so balo ke hada madende la ako abalo ka yoro la ga toro se hada madende ma yoro yalo alaka jonnu bisala dilda chara kumen do ga tuma chama be tuma do abisi ga be do ke dan fen fa be ta seni kalima ima na manya iye soso balo de ga hada madena abalo ke yoro la ala aka toro ta soro yoro hada madena ma toro soso balo la ala ka akili ni man damma ya famu de ako alladhina yanquduna ahada Allah ako minu ni kasro be alaka laydu talun funi ya min ba'di mithaqi atalin ko fa yaqdanu bi malika ma amara Allah bihi alayya mariyaka muna an yusala ko ka tugu ala ko sindi ga tugu nga olu ye sindi tiga lawde wala olu te mo ko nyumawne wa yamede wa yufsiduna fil ardi akube tadugo kolo gatnyali lawri etnyali ke lawde ulaika ma minhu sifaya yanhumul khasiruna ulude ma perdi lawni ala ko kayfa takfuruna jogo jumana aw be ban billahi alala wa kuntum amwatan aw batun yasude fa ahyaakum
ale ala de aw nyanamaya thumma o kofe yumitukum abe aw fatu summa o kofe yuhyikum abe aw nyanamaya summa o kofe turja'una ilayhi aw be segin kata ale ala aw be segin kata ale ala de ma ya mede wallazi ale de masay khalaqakum min awda khalaqa lakum ay dalika aw ma fil ardi fan nabe dugu kolo sanfe jami'an abela jeli ski ha ala hada madem bunya akoni fan fla dugu kolo sanfe aya beda awde ibe yiri tege akadi e to ibi ka furu bala ibi ka seneke dugu kolo yoro mini dia ibase kika supasman kala ha ibe ni kala dugu kolo mina wallahi ni ala tumbora uje nayi mina kanin be ala wa fa fibolo ibe bigam mina kalamo ibe dumunu dama fona fara a cekan watimi iba kan iba sogo dumu mo siti jalabi ni ye duna soro ibe la ni sodi anai ha misi ave ni misi wolola ayere de yana kasimi ere bi den tabo ale la folo ka soro ka den bla kanala yalo ni tumeke tonoli ya ha ala ko nyinin da awiye la ni bela ante ka ala lon ala ka dan fauna ni ye ni nema nunu soro i gele ka ala wala ni mando on la shaqti jan ko radiyallahu ta'ala akoy gele ya hal ni desala ka ala kuta dabla ka ye nema munu dima kana kuta no fana ye ay nema munu dima kana kuta no moy ka bonde akoni desala ka ala kuta dabla ala ye nema munu dima kana kuta no ke na nema wera dima ibe nema ko yoro ale ta ya be ko re kele kana ka ala kutala ala kan senu ya ala kan be je ya kan wala ya rasulullah ya mede ako summa stawa o ko fa ala ka se kanya ila samai ka ta sangula fa sawahunna ayo fana kanya sab'a samawatin ayake sangulu wulula ayu bla nyoronko wa huwa ala alimun lonni masal bi kulli shay'in fam bela jele o lonni babulo وإذ قال ربك للملائكة أكو تمامي إذا مسكوا ملك يوم يويني أكو إني جاعل في الأرض أكو بنا بلادك دكولو سانف خليفة بنا نوربلا بلا دكولو نعم نوربلا كوي من نوكو ها نوربلا إما على يكون يفتمامي أما بملك يوم نعم أدل هل سني ni khilafa fora doro dobe muruti kerefe khalifa man do wonde ka ye ala yi son ika son ka tugu khalifa ko foy man boy na fora doro khalifa sikatala na figiya tumbe dusu fenfena atse ka tugu na atse ima yano meleki yow bebe sambade masita sando ala batula oba sarha fo ya iblis ay minka aljanna nyamo ya la meleki yow nyamo ya la wajuli ganim be ala ba do min bala ako inni ja'ilun fil ardi khalifatan ako mbena noro bla bla du ko lo sanfe joni noro bla ne ala abena tan de representer ko lo ka ima hada madem valerewa ninde kama alaka waliyu hada madem bana ala la chogo uluchi bayila ubado ka to ibin akadi ala de kike ayi ken min ale de bado ulu fana bi itoy o de kama mesirante na anga bi karamo wajuli kelaw do yo be kesirani natani jito ya ay ala nyini ka do kan kuma nunu dabla ya ala ko mbina adama blain qalu milikiyan nunu ko alama ataj'alu fiha man yufsidu fiha ala na'am ebita adama min ko fo anye kabina ketingali kelai abena dilibo abena janfake abena ni kafa ala de wo perform milikiyan wi kafon bena adama da aflani me abena tanu tado menna adama ka desen yoro ala yo yirula pour ka yira be fola munyi khalifa e o korote ka kafsani awi ala ka sukandili do ala ba maflade John Besson ki madikinga ya Maria e wala John Biba man wonde ay adama ka desen yirula adama bena munke abena munke ko minu mai men jerani ni be nyenyere to la ko al-ghaffaru
ne yafa masa de n'a y'a kɛ n bɛ tila ka yafa melekiyaw fara ko yusinu alama ataj'alu fiha man yufsidu fiha ala ebe son ka tiɲali kɛla kɛ i ka remplaçant ye dugukolo kan yaye u bɛ ka ala de ɲini kanina wa yasfiku dimaa u bɛ na ɲɔgɔn faga ka jeli bɔn wa nahnu munna imi wasadun anw nusabbihu bihamdika anw bi senuya fɔ anw bɛ k'i tanu wa nuqaddisu laka an b'i ka senuya bɛɛ lajɛlen k'i ye i ma khilafa ye wa ne tɛ sɔn karisa ye sabula n ka ɲi ka tɛmɛ a kan n fa ka ɲi a fa ye n bɛ kolon ka tɛmɛ a kan n bɛ se nin na ka tɛmɛ a kan wa n tɛ tugu a kɔ ala ko n fa yɔrɔ f'i ye inni a'lamu ma la ta'lamu n bɛ min dɔn aw t'a dɔn o de la i gɛlɛya i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a sɔnna a kɛnɛyara n b'a fɔ ni dingo b'a la dɛ a kɛnɛyara ala ye min kɛ nɔrɔbila ye a ye min kɛ alimami ye tugu a kɔ sa tugu a kɔ n'i bɛ hɛrɛ fɛ tugu a kɔ k'a fɔ dɔrɔn karanin don ka tɛmɛ karisa kan a tɛ bila ɲɛ a ye fana ma ala ye o kɛlɛ dɔrɔn de b'an ka yɔrɔw la bi n ka ca k'a di sa fɔ n b'a fɛ la an karamɔgɔba cɛra abdurrahman banaji ale ye min sɔrɔ o la ni ale tɛ ala kiri kabako ye a ka jɔn u ka dugu fila de ɲaasilen bɛ ɲɔgɔn na ale de ye juma bɛ dugu dɔ in de la ale bɛ t'u sali juma la juma o juma ale de bɛ t'u sali mais farida misiri b'a yɛrɛ baara ye a kelen de ye karamɔgɔ ye zone in bɛɛ wa sariya la a tile la futa kini cɛ tɛ yen min bɛ a da ye cɛrɔmani gijulɔ ni yɛsɛ khalil karamɔgɔ min bolo yala o kɛnɛya an b'a dɔn o ye cɛ ye dɛ cɛrɔ umar gijulɔ a yɛrɛ ko ani cɛ ma bɛn min bɛ se khalil dɔn ka cɛrɛ abdurrahman banaji o a ye kalanden min na kalan o bɛ bɔ dugu dɔ in de la o ye kalan kɛ o ye risala ban araba de ale de y'o kalan risala la a tilala ka risala la araba a taara fɔ a faw ye k'a tilara risala la futa a don n'i ka risala k'i bɛ se ka kɛ alimami ye o dugumɔgɔw farala ɲɔgɔn kan o yɔrɔ bɛɛ ko juma nata ko dunan tan sali dɛ k'e de b'an sali k'o de y'o kɛ k'a ban ka bɛn a kan alamisadon wula fɛ ka mɔgɔ ci ka taa fɔ a ye ko awa sini n'i bɛ na i bɛ na nka karisa de bɛ anw sali juma la i m'a ye yalo nka ale y'i kanto ko bisimila a ko nka n ko ni nana kɛ nin bɛ sali a kɔfɛ o ko awɔ a ko bisimila a ko ne de ye karisa kalan n b'a dɔn a ka alimamiya ka kɛnɛ n b'a dɔn a bɛ se ka mɔgɔw sali juma la kalanden tɔw wulila k'i jɔ umaru ɲɔgɔnna ninnu wulila k'i jɔ o ko cɛrno dun mɔna sa o tɛ kɛ dɛ o kɛni an b'an ka juma sali yan de sinon an tɛ taa a ko a ye n'a y'an fa a ko karisa ne de y'a kalan a bɛ se mun na n b'a dɔn a bɛ se mun na n b'a dɔn sariya minnu sɛbɛnna ko juma alimamiya walahi n b'a dɔn a bɛ se a y'a to an ka taa sala kɔfɛ e ni ala cɛ alimamiya kɛlɛ bɛ kɛ nin tile la a wulila juma lon k'a sɔrɔ hali juma heure ma se dɔrɔn kalanden dɔw ko cɛrno hande kay dañat fali ɓe nangi wallahi cɛrno bi an bɛ dow baratu tile la o y'an bɛ fagali kɛ bi suuɓe ko a y'o wele a ko kaari argaye a ko tɛmɛ so kɔnɔ fanga bɔ misiri la i kada tugu ko i ka to a ko ni fitna bɛ mɔgɔ min dusu la juma tɛ wajibiya i ka to a ye olu lasegin a nana don juma kɔnɔ dɔrɔn ka t'i sigi a ka loko fila sali k'i sigi ka alimami na heure ma kɔnɔ mɔgɔ bɔ mun kalama o ye kalanden escorté ka na a nana a donna ale tun bolo karamɔgɔ tɛ sɔn ka na a donna k'i sigi minbar kan a ɲa karamɔgɔ ɲa dɔrɔn de sa a y'a sɔrɔ seitanɛ min b'a la o bolila parce que seitanɛ tɛ ala jɔn fɛ ala jɔn ɲuman ni seitanɛ bɛ yɔrɔ la a tɛ gɛrɛ yen seitanɛ bolila a hakili seginna a yɛrɛ ma dɔrɔn a kulela ka bɔ ka bin ka na yafa deli a karamɔgɔ fɛ karamɔgɔ y'i kan dɔn ko ayi ko gasi foyi t'i la tɛmɛ i ka taa sali ne de y'i kalanba dɔ i bɛ se a la o ye ko bɛɛ kɛ juma sali heure bɛ ɲini ka tɛmɛ a ko fo kalan ko hali n'a bɛ lasali kɛ juma wɛrɛ a ko bi kɛ ni kalanden ka mɔgɔw sa e ni ala cɛ ninnu ni jɔn bɛ kɛlɛ lɔ yɔrɔ nɔfɛ ninnu bɛ jɔn kɛlɛ alimamiya nɔfɛ fo n ka kɛ alimami ye
ala ka hakili ɲuman sadu ne de nunu kini wallahi n bɛ ala deli ala kan tugu kɔ u bɛ min fɛ u ye min kanu ala k'o don n yɛrɛ la hali ni silamɛ bɛɛ fitina tɛ kɛ nunu tile la a ma filɛ dɔrɔn i ka kalanden i ye min kalan seitani nana don o de la k'a b'i kɛlɛ ni ala y'i sɔn i bɛ seitani dɔn dɔrɔn a t'i kɛlɛ o nka n'i t'a dɔn o de la i fana bɛ don fitina na ala ka hakili ɲuman d'a ma i y'a faamu ala ko inni a'lamu na ala b'a dɔn ma la ta'lamuna aw tɛ min dɔn wa 'allama adama al-asma'a ala ye adama la lɔnniya tɔgɔw la kullaha a bɛɛ lajɛlen i y'a mɛn dɛ a y'a fɔ adama ye gundo la wa 'allama adama al-asma'a kullaha a ye dɔgɔ bɛɛ a y'i den k'a fɔ adama ye gundo la i y'a faamu dɛ o de la dɔw de la ka ɲininkali dɔw bila taara Bamakɔ k'a sɔrɔ ko ɲininkali bila ka taa don Tijaniya la question 6 don la ala an bɛna su bɛɛ ma a kɛra ɲinan san kɔnɔ la kelen tun ye nin de ko ala kira mana Tijaniya dogo sahabaw la fo ka taa se Tijan tile ma kɔnɔ k'a d'o ma ko est ce que ala kira ma sahabaw janfa kalankɛla ɲininkali don mais lɔnnikɛla ɲininkali tɛ nka tigi ma n ko ni lɔnni dogoli bɛ kɛ janfa ye ala de fɔlɔ y'a daminɛ sabula ala ma ni yira melekiyaw la ani melekiyaw bɛ ni sanbaden a ma sɔn k'a f'u ye a ma la lɔnniya la mais adama nalen melekiyaw ko bɛ ban adama la a ko wa 'allama adama lasma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati n'a kila kuma banna ni ala yɛrɛ sɔnna ka lɔnni dogo melekiyaw la ka tila k'a di adama ma ko adama ko kɛ hujja ye melekiyaw kan n ko ni ala kira y'o kɛ wa sunnatallahi fi alladhina khalaw ni ala ka sunna ye fɛn tɛmɛnenw na o de ka yɛrɛ dɔn alhamdulillah b'a dɔn keni an ma kalan nka inshallah Cheikh Tidiane keni ka kanu to an dusu la ni y'an ɲininka a ka ruhaniya bi jaabi radiyallahu ta'ala nin question de tun b'u bolo k'u bɛ mɔgɔw la tromper n'a ye inshallah ala tɛ sɔn o ma ala ka diinɛ ka seni o ma ka kuma dabiri k'a di ko ala kira y'a dogo lɔnni dɔw bɛ dogo fosi t'o lɔnni min tɛ dogo o ye sariya lɔnni de ye a fɔra n'i y'o de dogo sin lahara ala b'i minɛ cogo min o fɔra nka dɔnni kɛrɛnkɛrɛnnen ayi Abu Hurayra yɛrɛ y'a fɔ hadisa kɛnɛman na a ko ale ye bara 2 fa k'a y'o de kalan ala kira la sallallahu alaihi wa sallam bara 2 wi'a'ayn min al-ilmi a ko fa amma ahaduhuma fabathathtuha lakum a ko ni kelen don n y'o bɛɛ fɔ aw ye a ko mais filanan ayi a ko ni n ko n b'a fɔ dɔrɔn Sadio aw bɛ n kan tigɛ ale y'i den o kan mun na a m'a fɔ a dun k'a y'a kara ala kira de la mais ale bɛ k'a dogo minnu na olu fana ye ala kira ye mun na olu fana m'o kara ala kira la ala ka hakili ɲuman d'an ma n tɛ karisa fɛ dɔrɔn hali n'a ye tiɲɛ fɔ n bɛ n ba la o fana tɛ maa ɲɛnamaya ye i ban karisa la nka ni tiɲɛ bɔra a la tiɲɛ in minɛ o tɛ ale ta ye ala ta de subhanahu wa ta'ala summa aradahum 'ala al-mala'ika o kɔfɛ ala ye melekiya ninnu ɲininka qaalu u ko yafa qaala ala ko melekiya ninnu ma anbi'uni a ye n kibaruya bi asma'i ha'ula'i nin fɛn ninnu tɔgɔ la in kuntum sadigina n'aw kɛra tiɲɛtigiw de sabula aw ko aw ka fisa adama ye qaalu melekiyaw ye kan subhanaka saniya b'i ye la ilma lana lɔnni tɛ anw yɔrɔ illa ma 'allamtana fo ni ala ye lɔnni min d'an ma melekiyaw ɲininka u ɲinana min b'u la ale ala de y'a d'u ma nka u hakili jiginna innaka e ala kɛ ni antal alimu e de ka sifaya ye lɔnni masaya ye alhakimu e de ye kolɔn masa ye e de b'a dɔn i bɛ kow kɛ kun min na n'i y'o dɔn i t'a to a bolo qaal ala ko ya adamu ala ko adamu u jɔra e min na u banni la anbi'uhum u la karan bi asma'ihim nin fɛn ninnu tɔgɔ la adama k'u la karan komi aw tun ko adama jiko man ɲi a bɛ tan aw de ka ɲi sisan kɛ n'aw kɛra ka kalanden ye dɛ ala bɛ fɛ k'o de kɛ ni ala de bɛ sugandili kɛ ni n ye min sugandi a y'a to la ala ka hakili ɲuman d'a ma falamma anba'ahum bi asma'ihim tuma min adama y'o kibaruya qaal ala ko melekiyaw ma alam aqul lakum nakum ma fa ya inni a'lamu nakin ba'du ghaiba as-samawati fami dogole be sangolo sanfe wal ardi ani dugu kolo kono wa a'lamu ba'du ma tubduna aw be min bange wa ma kuntum taktumuna
anawtum fam min do ya famu de wa allama adama lasma'a kullaha ni fana lonni sira tirimande inshallah dem seni abe kuma degi wati mununa e fayre ina be barola ni yalo mana to ka to fa we se dem de to ka ibe to ka ni fo kasidaka sadu na sigina ni keni kai na fo iba fo chomi illa ikasino na dona kalana ay ana flon keni abuda foni mi fana bisa tay no wa allama adama lasma'a kullaha wala tumadu iyere hal ni nono be dama adabolen kurani abe dumunu wera dumu wati ni ibe to ka tu dumun na ibada ibake bonbon na ibada akadu nini kera sha Allah ta'ala o dem bi dusu suma ya kalana aduna kalana bi dusu wa allama adama al asma'a kullaha ala de ya fon ima folon dem se be don kalana de ga tumbe glan katara an flo ba fo budi de ga kuma ba kelembe ubo okuma ba o betadi karamogoma abe sebenin do kala ko kan nono ko la ko di dema ni ne be sebe o de gaina wa allama adama lasma'a kullaha o de be sebe de kuma bayina o be nono kala ka di dema adon don kala u yenin be dabla sisa lai ma do wa biaw de yanse ga malo tubabu de yanse kan ni ken kera bara ha anni ni fen nunu be ke bidai wa ma influence ha dem seni be don karana alma foi fodoro iba yo kule la ha ay etla si cheikh harun ma akala fulana inshallah donc anga hakilito nununa ni keni hal ni be jama je ka ke ebe min ninke o gilan kanya iko idema ibe mo mi loy kerefe na ba fe ademala ni kalan chaara doro chama be bo deguna anga degun chama ni kalan kera chama be bala ala kan so hakili ni ala ko wa iz qiyamade wadhkur ko folige iz qulna lil malaikati isjudu li adama awa afotuma mi ngo meleki yawma ay sujudu bi adama ama fle ala dallu jo u kan foka ban me do we ulte son munna ulte son ala ko ay sujudu bi adama komi awsona abe ni fein lo awta don ayaw ma jigi aye aw ka bla karamo ya place la yamed fasajada yamed fasajadu illa iblisa ako ube sujudu bi illa استثناؤنا ابليس ما سن كسجود قال ابا واستكبر ابليس يبا واستكبر يا كنچبو يا فام امتانيا هو يرى وانا خير منه كود يا بليك سجود يا فامود وكان اكو يرى ابليس كرا من الكافرين كافرون وقلنا يا ادم اسكن انت alako adama ango adama ma ekata adama ikasigi wa zawjuka ani furumuso aljanna wa kula minha aw kadumuni ka kono min haysu siituma yawdi ragadan ferala wala taqraba aw kanagere hadhihi sajarata ni yiridaina fatakuna aw beke min adh-dhalimin tonyoli kelawi ya famude fa azallahum ash-shaytan ako shaytana yufla sente an yamade fa azallahum ash-shaytan shaytana yufla sente anha kabo aljanna konnala ayula chene ubora fa akala uyedumunike minha aljanna kono ako fa akhrajahuma ayula wa mimma kana fihi utumbe erame qulna lahu aqulna ankum ihbidu ayjigi ba'dukum aduwwun aw doye jugude li ba'din doye walakum abi aw mustaqarrun sabatira fil ardi dugu kolon konnala wa matauna ni damu yoro ilahinin katase watima fatalaqe adam abu adama yakumbelike wala adama yebben masaro min rabbih kaba da masaro kalimatin kuma kauna fataba alayhi alai adama ka tubi mina innahu ala huwa tawwab ala da tubi mina masai arrahim ala da hina masai awa sisa ala jurumu flade fo aye ban flade fo me kele asonoma kele ndo amason pour ikado ala kuta flala juman ka teri ala ka yafa sorolila ani juman man teri ala ka yafa sorolila radiyallahu ta'ala aya kunu doro
qira'atul ara'is shaitan ka kalani do ka sebeni ale de be kan yore maana bo nyona ako iblis ay ala kuta adama yere ala kuta mais sans ala adama la son adama ka tubi ma la iblis ama tubi sila do ko rama tubi ako sabula muna ako iblis ay kuta muke apana ya maria la bato de la ay bato de bla ako me adama ye balende ke imay anga bikle la ambe jurumu mu bla la sanfa ani ulu ye min ka sanfa kelente wallahi ni ye sali bla o jurumu ka bon ka teme janaya ka shiye ke aya parce que ala ka ya maria de sosoya aka balle ni bino kono abalo idesedo ibesegi nindu ni sede yiba aw ma fam ako iblis halakira afolla ka ba amuru de ma munna adam ma halaki adam ma ba amuru ma koy adam ye haddu de sago atseto radiyallahu ta'ala aka shakkiya ni ka ko ni fla be bana ala ka kuma ma munna kele ala yo la sege be ma sege ako ni bana ya maria de la batuli ma afora iblis amade sujudu bi adama sujudu bi adama ye iblis bana sujudu ma ala dimina ko ra yi so bala pew odla ko kirama wasjud waqtarib ne be fe ka gere i sujudu bi o kuma ala batu mina o sebala inshallah jigo nyuma nya kai meni bato tala fu bato akai imana ke chogo ale de beni glan nin kuma infoli ka gelende la wallahi ninde sufi ka tasirai ad-din khuluqun wa ibadatun dine ni fladi nga afla juma valeur ka bon juma ne ibada o de ka bon kat jonbe duna kono kiti ala kutari ni ala reto da ku ya fa masa abado yitse ka to akuta bali nga injiro jade ikana ke ale ala kutalaye ni kara ala kutalade itaknyana voilà mais bato ala ko la yukallifu Allahu nafsan wus'aha ako mo foy ke wajibi yauka fumbalo aw bise min koro law banula ala bi tatu ala ka klinu man dam ni de chef tan ka mawqifu ya koy na aw ala ka famu dam yam ako ni de la adama ala ka tubi minara iblisa tubi sira mado ala koro da wona ala bana mimma o de kadi alay o de kadi alay abana ala ka tiyanya de ala ka klinu man dam amen ako iyame do qul la habidu minha jami'an ala ko ay jigi abo aljanna ko na awbe fa imma yatiyannakum akabe nawma minni kabone ala hudan kanala faman tabi'a hudaya nima min tuguranga kanako fala khawfun sirante alaihim atika wala hulumake yahzanuna kube huzuniya walladhina kafaru alakum ma minun kafiriyara wa kadhabu uyakalon tigi yalike bi ayatina anga alqur'ana ayala ulaika ulukini ashabun nari ulile tasma dunke hum khaliduna ubedume fiha tasma in konnala ya bani israila alako e israil kaw yamede min siyade gadumbe bani israila bi hal na to dara ala kanti numade uzkuru ayako folike ni'mati ne alaka nemala allati an'amtu alaykum ne nema munke auka ya famude ne nema mi ne ala yoke auka ayo kofo wa ufi bi ahdi bengalaydu dafani awye yamede ufi bi wa awfu ay dafani ke bi ahadina ala kalaydu la ufi bi ahdikum mbawira tan dafa awye wa iyaya kanane ala mafarhabuni aw kasira wa aminu aw kalimana ya bima anzaltu nyafamu najiri musaddiqan natigi yalendo lima ma'akum minni kasro o nawbe nyonfe wala takunu aw kanake awwala kafirin bihi mawye ma minu ni kasro ubanala wala tashtaru aw kana falanike bi ayati nga kaba koula nga qur'ana ayawla yames bi thamanan qalilan songo fitini aw kanoke wa iyaya kanane alama fattabuni aysira alanye wala talbisul haqqa aw kanat nyanyagami bil badili
nkalona avoka jugu nunu ka bara ya mede avoka jugu nunu ni tara wari nyana ma duma ubiga dose karan nunye tinyani kelenye doranga cho bo tinyani kelen dorokita ka don kalon bina ni kana katijo zizi nya corona ya katati na tiga tinya bosala keke kalon tigie ala ko au kanoke wala talbisul haqa au kanat nya dorokido bil badili kalon farikan ya famude au kanoke wa taktumul haqa au bitnya dogo wa antum au ta'lamuna au badu wa aqimus salata ay sali sabati wa atu zakata au kajakadi warka'u au ka kimirukum mina ma'ar raki'ina aw kimirukum mina baghawfe ala ko au ka sali jamade no fede yamede togoroba ebe kartiela ikele iga sali yorote dowere i musonin kere felala awa ni sara ni almami mata au kana jalagide yamede ni sara minun fana kelembe salu kaso ukui di uluma uki sudoni ki banka ta misrila ala yodo fo ko nawbe sali ma arrakiina ay ta sali ke law nofi au ka ke tola ka ke watila ka ke yorola ka ke bagaw nofi ninde sali ka sartuwi ayu da fa ko sobe ya fam mo nyanama ma nyanama Sheikh Umarul Futi ba fa ga mawla ma nyanama akelente son ko sabama ma nyanama akelente dumuninke ma nyanama akelente tagama ma nyanama akelente sali ako ma nyanama teninke kele lutigi dora yewo ye ka asetini dora de bibolo kudunim bala kosi lutigi jasilende balma ka gerela ka dumuninke nyogon fe ala ka akli nyuman dama ya warka'u ma atamuruna an-nas ala ko nugo awbe hadama don yamari bil birri ni nyumanye wa tansawna anfusakum awbe nyina awyarakum ko wa antum tatluna al-kitaba kasara awbe ka kalan kitabu ko afala ta'qiluna nugo hakiliti awla awye fatawde anga bi wajuru kelaw aw nen kadi bara nyumo foli la dro awyarate ye bara wati awbe tami bara nyuma foli aw yarate ye ala te to ya ayyuha ar-rajul al-muallim ghayrahu halla li nafsika kana dha ta'lim ako hey embe kama tawla kala munay ma dam na yere la ni no te wajuli do ya nga folo karamo ba mu bara minunke akachanu ka potawe sufiya yele hakikatu ni ndinde sufi be bara minke atofo wa adama na femi fa bake hada huwa tasawufu ambe minke antofo ili alache ikele ibe minke batola ibe minke alawelela o telakali ayi wa nan fana ye fenfen fie ani alache aboke yalo nunu kentena ke anta incho ya ede alaka akili nyumandi kamboni ko nunu konna alako wasta'inu aywa ako la tanha an khuluqin fatati mithluhu arun alayka idha fa'alta azimu ako kana jigo do bali iyerebe na anu iyereba nyonake arun alayka ako yelebu de yiba idha fa'alta ninke azimun yejuru ne lebu bade kana so iyere ba fola mo ye mimmai kala so iyere ka ya kalila atadhaddas wala tantahi ako munaibe mo bali iti yere bali yae ama fo itake me yere bali pas nyana maya en tant que bololelu ibe bi ala gasidola kana mo si ya maria akabi ala gasila sabula ko ebinala kana so ni ijiroja ikana ye ala hal na yerila akana sabati ila konyo de yo wala anga bi mi kara muskila bi ibe karamo do de soro abe kojugu doke na ya me ko mo do ko ay kojugu nke abe dalu nyini kojugu in jagade la tugun de musiba de cherno ite melekiya yo ite melekiya na ni filla ye jugu manke ni ala yi sutura ala ni che nga ni mo na do yae bi réseaux sociaux tugu
Facebook tigi nunu u y'a bila Facebook kan k'i y'a kɛ i damina i ka ala deli a ka yafi ma mais k'e bɛ tila ka taa i yɛrɛ defa ka daga ɲini cogo ɲini o la o de ye kunnagoya ye amin o de b'an ka bi tile in na bɛɛ ko k'a b'a yɛrɛ kɛ melekiya ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka sɔrɔ de i b'i yɛrɛ lɔ ala b'i lɔ ala k'a tile ɲuman d'a ma o de la ko i y'a mɛn dɛ kana mɔgɔw bali ka sɔrɔ i tɛ k'i yɛrɛ bali i yɛrɛ bali fɔlɔ bani i y'a mɛn dɛ a b'o ɲɔgɔnnaw de fɔ an ye an ka hakili to ala dɔrɔn an kana mɔgɔw bila an yɛrɛ ɲɛ n'an daw ye ka sɔrɔ an b'u kɔfɛ n'an jikow ye sufɛ sali ka ɲi e bɛ si tele ma filɛ ni sinɔgɔ de la e ka sufɛ sali ka ɲi fɔli nafa jumɛn b'a la ni i gɛlɛya sufɛla i gɛlɛya i bɛ se ka dɔɔni min kɛ i k'a kɛ an m'a fɔ mɔgɔ si i ka si ɲɛ la force la mun ye Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ko ma hiya ihya'ul layla o ko Cheikh Tidiane ma ko su ɲanamayali ye mun ye Laylatul Qadr de tun kuma don radiyallahu ta'ala ako ko man salla al-isha'a wal subha fi al-jama'a faqad ahya al-layla wa man zadaka fi al-khayr amma gɛlɛya mɔgɔ si ma ako ni maa ye su sagafo sali jamala ka fajiri sali jamala ako yesu yi ɲanamaya ako mɛ ni min ka baara cayara ni ta ye o ka fasamantiya ka ca ni ta ye n'a kila nin jɛra de wala wajibi tɛ i kan i k'i yɛrɛ faga sigi ɲana la i jɔlen f'i bɛ bɔ ka bin o ma fɔ i ye i sɛgɛnna wirdu la kɔrɔsi bɛ bin i b'a tɔmɔ i la dɔɔni o de kaɲi kitabu yɛrɛ b'i bolo dɔɔni dɔrɔn a bɛ datugu a bɛ da yɛlɛ i la dɔɔni min tun ka gɛlɛn o ye fila min fɔ de ye i ye sagafo sali min i bɛ na sɔgɔmada sali min nin fila sali jama la nin de la tuma bɛɛ hali suban sali waati mana se an b'a fɔ aw bɛ taa si suban sali la aw bɛ sɔgɔmada heure b'aw sɔrɔ sinɔgɔ la aw ma su ɲɛnamaya sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka su in sɔrɔ nin fila kɛnɛ kɛ jama la fɔlɔ i mana min sɔrɔ k'a far'o kan o ye farankanni ye an ka sufi cɛkɔrɔba dɔw tun b'a fɔ ko n'i bɛ silamɛ tɛgɛlankolon ɲini silamɛ tɛgɛlankolon k'i b'o lɔn wa kalandenw ko ayi a ko ni mɔgɔ min ye sagafo sali yɔrɔ min dɔrɔn a bɛ safani witiri far'a kan wala an caman bolo dɛ ka safani witiri far'a kan awɔ ko n'i bɛ silamɛ ɲini fɛn tɛ min bolo k'o y'o de parce que olu tun nafila sali tun ka d'u ye kojugu su kɔnɔ ala k'a bɛɛ minɛ ni min kɛra ala k'a minɛ i y'a faamu a ko wasta'inu bis-sabri a y'aw yɛrɛ dɛmɛ ni sabiri ye was-salati ani seli i y'a mɛn dɛ a y'aw yɛrɛ dɛmɛ ni nin fɛn fila ye wa innaha a ko i ɲɛ bɛ nin sali in na lakabiratun a ko a ka gɛlɛn koyi illa alal khashi'ina fo ni maa minnu siranna ala ɲɛ o de la a man nɔgɔn ale de bɛ nafigi ni muminu bɔ ɲɔgɔn na wallahi sali k'a dɔn karisa ye muminu ye k'a dɔn karisa ye nafigi ye sali dɔrɔn de b'u bɔ ɲɔgɔn na sali sabatili misiri la karisa fila ka wakati bɛ a b'a sali misiri la wallahi billahi tallahi nafigi tɛ se hali n'a y'a daminɛ tile fila saba a b'a jɔ nka a sabatilen bɛ maa bolo muminu don o tɛ seyidu ka kuma ye dɛ ala kira de ko tɛ sallallahu alaihi wa sallam إذا رأيتم الرجل قلبه مؤلق بالمسجد فاشهدوا له بالإيمان ako n'aw ye cɛ o cɛ ye sali man da yɔrɔ si ni misiri tɛ kira de ko k'an ka seereya ko muminu don a banna muminu de y'a tigi ye ala ka hakili ɲuman d'a ma o de ala ko k'aw ɲɛ bɛ sali in na ko lakabiratun a ka girin a ka gɛlɛn illa alal khashi'ina fo ni minnu bɛ siran ala ɲɛ ni tora ka sagafo sali san miniti 10 loko 4 i y'o kɛ bi i y'a kɛ sini kɛnɛ hayiran kelen tɛ dafa i ka misiri kɔnɔ ko sali ma s'o la dɛ sali ma s'o la parce que mun na a tɛ kun a tigi ni la doniba de dalen bɛ a tigi ni k'a bɛ sali waati mais e mun ye muminu ye non i tɛ fɛ hali ka tila hali tilali nɛgɛ t'i la différence ye yan de ala ka limaniya d'a ma alladhina yazunnun ako minnu danganiyalen do annahum kafa olu keni mulaqu rabbihim unu dama sabana ɲɔgɔn kumi wa annahum raji'una ilayhi olu be segin ka taama ya bani isra'ila
alako aw israila dun uzkuru ni'mati ayenga nema ko fo allati an'amtu alaykum nya nema munke awka wa anni na ala faddaltukum ne de aw fi samanti ya alal alamin damfen bela jelen sanfe wattaqu aw kasira yawman tu la tajzi ate wasake yamede nafsun ni an nafsin nila shay'an fuila wala tuqbalu ala ko sonteke minha kabala shafa'atun surna dunni wala yu'khadhu minha min al-itikaba adlun kuma bolila wala hum ulumaka yunsaruna kube demesro wadhkur ko folike iznajaynakum tumami anni awkisi mina lifiyamede ay aba'akum wal khitab bihi wa bima ba'da al-mawjud ya madami ali fir'aun an yaukisi gaba fir'auna ka koro ma yasumunakum ube aulada basu al azab lajaba jugumana yudabbihuna ube fagalike abnaakum awduna ubawden chawminaku kantege wa yastahyuna ube blalike nisaakum awden musawla ube ninke awla tumami wa fi dhalikum akawbani nabala'un korboli min rabbikum kabawda mazur azimun min nakabu واذكروا كوفولك إذ فرقنا بكم البحر تمامي أني باجي تشيني أوي أني باجي تشيني أوي فأنجيناكم أني أوكسي وأغرقنا أني تولك آل فرعون كقرلا وأنتم تنظرون أو نابول أو بكوفله وإذ وعدنا تمامي أني لايدوتا موسى أنغا جونيا من تغو موسى أنا نتغني من آيامد أني لايدوتا 40 laylatan su binani ya famu de ala ko yan su abe ka mufo o de abe su nyanamaya ka fara klefa na sunika ayes kle binani de su summa takhattumul ijla o ko fe awde misintura mina wa antum qiyamad zalimuna aw yatonyo likelawde summa o ko fe afawna ankum alaku an yafara awma min ba'di dhalika nin kofe la'allakum adoru aw tashkuruna aw benema wala nyumando wa idh atayna musa alkitab alaku tuma min yedilike ko folike nye kitabu de musa ma o de tawreta wal furqana nye wala lidama bayna alhaqqi wal batili wal halali wal harami la'allakum adoru aw tahtaduna أو بكنا وإذ قال موسى أقلت من موسى كل قومه أكم غوي يا فامود ويا قوم أكون غوي إنكم ظلمتم أنفسكم أو يركم تونيو باتخاذكم الإجلة ننتري من لي فتوبوا أي توبي إلى بارئكم كتا أو دام سيرو فاقتلوا أنفسكم أو يردمك نيغون فغا ذلكم akoni mufle khairun lakum ode kay awma enda bariikum aw dama sayaro fataba alaykum ala ya'uga tubi mina innahu ala huwa at-tawwab ala de tubi chama mina bagay ar-rahim ala de hina masay wa idh qultum tumami aw yawkanto ya musa musa lan nu'mina laka aw kente so iye koy hatta nara allah fika arayla awna jahratan keneka anga ala ina fanya bila chomi aka fanya kwa ala de yichi e kuma musa ti ku no tumbe soro okay no tesoro ala ko fa akhadhatkum as-sa'iba kule kanumina sayyidina jibril kulelu dala yamade wa antum tanzuruna ala ko nim bekera aw nyabala bani israila kaw thumma nim be ko fa ba'athnakum na alay aw nyanama ya min ba'di mawtukum aw salim ko fa la'allakum tashkuruna aw be nganema wala nyumando wa dhallalna na alay sumaka alaykum aw ka al-ghamama nikabasenye wa anzalna nyala digi alaykum aw ka al-manna nin dumuni wasalwa ani nin dumuni ya famude al-manna o dumuni de wasalwa o dumuni de uyo kono do la bosan ko salwa kono ka fambe bonaw frage wala ka kli nyumandama an ken talo ambalo dumuni kendo ala jigi ka fa kono be soro nyo kono awa ala de ba do fone gando ko buru ko diga ni buru do man bana kona kayta ka ko tane akoko anzalna alaykumul manna ko de diga yirane wasalwa na buru amin blagata bozo de bara alaku wa ma zalamuna umma antonya walakin kanu kala yazlimuna anfusahum
obu yere kundoronde tonyo wa id qulna tumami anko udkhulu hadhihi alqarya aydu baitul maqdis dugu kono fakulu minha aw kadumunike suyamede min hay fakulu minha aw kadumunika kono haythu shi'tum yoro awdiya ragadan ferele nyala wadkhulul baba aydu dugu do ndafe sujjadan aw majigine wa qulu aw kafu hittatun yafa naghfir lakum alaku ambe yafa awma wala yaghfir lakum abe yafa awma aw damasa khatayakum aw kajugumanna wasanazidul muhsinin alaku ambe na jidili ke nyumanya ke lawi ambe oludo aljanna ka kla kuson fabaddala alladhina zalamu ako tonyole ke lawi falenike qawlan kuma kana ghayra alladhi minke qila lahum min foruye fa anzalna alaku anyala digi ala alladhina mawkan zalamu mun yetonyolike rijzan la jabala min as-samai ka bosan fa bima kanu tunkara yafsuguna ube fasgiya bara minuke annu min odema wadhkur ko folike idistasqa musa tumami musa ila musa ka mustasqa musa tumami aylanyi minnike musa li qaumihi akamuwe musa ye jinyini ay jideli ka kamuwe faqul nadrib bi asaka alhajara ango musa ika bere aka fara gosi fam fajarat ako fara intira minhu kabala isnata asrata aynan ka yamade poyoro ta anifla o bora faraina mogo nunu qad alima ayado kullu unasin ma kilo kile mashrabahum ukami yoro kabila tan flade tumbe musa nofe ya fam bere kala ka kuru gosi amana yoro min gosi jibe poyi fo gosi da tan fla jam ji poyira kurula kabila bayi jorana kumi ga ala kira sallallahu alaihi wasallam alena ka kala dombe bo jihadi kala yoro la ji ko dese yumina ala ma fa ale bere ka kuru gosi foyi ayi ni kalikede ko yala ji toni be dobolowa girbe tumbe kelembolo kata data de hadisa info ko ale ka girbe ko min ko kene hakede torala ka ko konna nayi o ya nati ay girbe sanfe la daile abolo ko ni kuma bay ayo do sanfe ka kunjigin duguma bebi ka minan nati be ka minan fara beyi min kifa ka girbe to atola ala jo ka ngata sallallahu alaihi wasallam wadla ko namirun sa'igun min zal amini zal malik siko ako musa be bere daga kuru kusika yala ka jibo ala yede so ibolo ko ni kuma ba ni yakata bebe min ka yalla musa te kelenya de sanga nyon taala sallallahu alaihi wasallam ala ko kulu ay dumuni ga washarabu aw qawmin min rizqillahi ni ala ka garziya de wala ta'thaw fil ardi aw kana tagadu kulina mufsidina aw kana ga tinyali kelawi anga bi patron ni ala e nema dima ifana kana ke tinyali kelai nema soro doro eta kera tinyali ala ko kika dabla ya med wa id qultum ya musa lan nasbira ala ta'amin wahidin musa an dumunin kele an fana sagana ni nasa an ambulo yele madoni ya med fad'u lana rabbaka ega ala deli anya yukhriju lana akala bo anya mimma tumbitu lardu dugu kolo be faminu fale min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha ya mede ko musa dumunin kele an daw dello la ko dugu kasoro kaba ko e munye dumuni ni tunya dum minogo tu dum kongo tumina minogo tumina fo kelen ka sensini wa utetanye gana parce que aljanna dumunu do alal tijele ma te composé be fara fenka ga shaytan suru la ko musa dumuni façon kele longolo sansa uyere qualité unini ika dumuni nati anye min baqliha kotin taw minum be fale dugu jugoro tiganin kuru tigaw wuso o bebe soro kenna wa fumiha ika nati min fana kalisi bi la kawye o khasrala wala a flow yere ya to ko so kero so rewa bismillah wa adasiha wa basaliha ko musa nunu bena tan qal musa ko atastabdiluna aw bi falanike billadhi huwa khair min kay katame ay adna aw be kamini no jasire nyaade naw yo dumu aw be na no
bana be nawmina aw be tanyegena aw kono be boli aw kono be ja ni site aljanna dumunina mumbo fulanina bani israila ka fona ma ka bako mo ya mede musa ko munna aw be ni nyini awa ehbidu misran nini ne kadawye ay jigi misra ni dugu baye ya mede sante naya sambe na yoromi minal amsari ode masrani sambe na yoromi na ube senega ube tayende sino kitu sahal kani irebla senalay sino be sege fu ya sene fente falenye sante nay ta sa ay ta sambe na yoromi sene wati ani sene yoro de ben musa yo fuyi fa inna lakum ma sa'altum abi aw yafamin kado wa duribat ako ala yaqula alaihimul dhilla dogo yamma yusoro ya famude itumbe dumuni kay masay gay bena tibiri klekoro kadabani kuruni sama foki tagi ibi wosi fey ba she ba sama ala siyere ma wal maskana ani doyama ala yola su yala su yerema wa ba'u uyu yerebla bi ghadabin funura min allah kabo ala zalika akoni mufla bi annahu sabulu kanu kera yakfuruna wa bi ayati la ghabakola wa yaqtuluna an-nabiyina وبين ابي نيوم فقا كزكريا ويحيى بغير الحق كسر امكن تني ذلك اكون منفل بما اصوت نيكوتاك وكانوا كرا ياتدون دان سبو كلاود ان الذين امنوا الكم امنوا لمن يرى والذين هادوا منهم كرا يهوديوي والنصارى ان منهم كرا نسكريتنوي والصابين ولبك والسابئين ani minun kera nindungo batulawi mana bana ma minu liman yara minhum qabula billahi ala wal yawmil akhir ani jodona wa amila salihan ayenu mambara falahu aboti ajruhum kasara inda rabbihim udama sayoro wala khawfun siranti alaihim sanfa wala ulmaka yahzanuna kuba huzuniya واذكر كوفولك إذ أخذنا ميثاقكم تمامي أن يوكلايد من ورفعنا فوقكم الطور أكو أن يكرو كرة أو سانفة يا فامون أن يكرة أو سانفة خذوا أي من لك ما آتيناكم أن يمند أو ما بقوة نفنغي واذكروا أو كوفولك ما فيه أو تمن لعلكم تتقون أدور أو بسر علاني ثم توليتم وكوف أو يوبنا من بعد ذلك نبلا جيلن كوف فلولا فضل الله نعلى ألغ فسمنتيات عليكم أو كورامد وناك هنا لكنتم أو تنبك من الخاسرين ما پردلون في ألكو ولقد علمتم الذين اعتدوا أو يادو ما منون كنتم يدانسكو في يامد منكم كابو أولا في السبت سبري دونا an kungo minu kana mole ga sibiri an be tasu ga kisama nyefi au yere bado ukako labana chogodi fa qulna lahum ankuma kunu qiradatan ayeken wonye ayele maka ke bubu tigawe khashiina yamade aw sobolendo khashiina aw sobolendo alaka hinala faja'alnaha anyoke nakalan la jabade lima bayna yadayha min biflani nyonje wa ma khalfana qof min anyafa na qoflala وموعظة أن يكون واجد للمتقين ما يمنون كسر أبسر علاني ألك وإذ قال موسى لقومه موسى أقول تمامي كوفوليك تمامي موسى أقول مغوما إن الله ألا يابركم أبو يمري أن تذبحوا بقرة كوكا مسفرة قالوا أكو أتتخذنا هزؤا موسى ebe an sabotela dewa yamed qal musa ko a'udhu neken be makalfa ana kuna ngake minal jahilina jahilina kabara yoye neken toke mogawden no musa ma uka mogodo fagara patron bado uka kabila be setigi bado uballa kana susura ka sodala ya do afagara de sekula we dogi ndaw no famunu yala awa udesara ka don jon ya faga utara nabillahi musa bara ka fleli ke wiye ka doko jonye ufafa ha ne kuma ba de tara musa bara musa te alake ne de amma flanye jonye an fafa musa ko inna allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan musa ko nebe muriya kawye awu miside faga folo ammo so kla an ba dumu nan nya dumu nan klala awa mbe ngabarake ajabili be ala de karamo fana tunganga ketanta
ga ni ko bi tani fana faraka kuma ka cha don ka saka fo doro hay aga bali yere te saka façon min non ka to nati fana kana ko gele ya na tigi ya fiye afai ni ala dili façon nunu jeli bon kay ala nani sahay ambe barake bismillah na sai bai aya nati fa marhaban afa au ba dum to mi dia sariya dia daga yau mais kana son ka ini dimonin do de kala ini dingo e jumanye ika wari ni sira kano de kala e ga wari ni sira jumanye ka fo ka geleya ina fo bane sarakaw ya geleya u yere ma yan chugon en tant que tigi mo chaya yalo do fana beno o mo fana de be de sabe ni do bena hal ni kuma mandi e do kuma wallahi u bi blala na do bi blala yere de ngodo de la kanala jodoro ka fo e ko cherno kone bunga yere nanga iskare la kumpi na de no ngoko di ma jogi ko ayi ma bana wala ka hereke jaga le ya kili be fewara la atara soro misiri la an sallam bora dara dara ko chore manga kuma infamu akum bina de fambe magara duguma bina bini geni mo be bi ibina imakari nga juwe ya ko do oke jale be mi no fe nete katara yi ayi to la ko akome ko eske gansande gansante mundo be bo mun kala ma clef lala atara yere di do mai bado otara saka sokala mani kunere mu ma ufaye akeni anoti kibe faratu na era sigina ba kuma nya fola nya ba walakin balo hada made ibina bin ala tanu ga tayda sala ngafuna de kafi do de ibara wala utari ketande ito menenda ni yalo ibina ma be masara ka boka die cherlo ne kini ibina njabe tigala nyerama ante saraka dobo ala kan kisi be sirana minya bismillah o ko ba ko nanai amba duma be do ke ala ka ala mais fona de kafi ko do de bi bara la o de boki bi yoro ni tigu fana be mo bla ko la olde fana mo se ko sino geni sino wallahi saraka bo bashi taala ni mo ya haju fi haju jili boka di ala yo fada qarraba qurbana wati be jili boy ki gere ala la kay fustala mai kana inni dimoni ka feraw de doal voilà koloni fillaw ta choye kono de faral ayo saga itnya na fatiya lama ko fatiya saga malo gere fana be na mu ko la ambra ma fatiya saga ubo fo mo ya ala ka ke here ya be musa ko jahilu do wakalo de jahili qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma hiya musa afo ala ede ko misi façon juma ya'mal qala musa ko innahu ala yaqulu aba fa innaha baqaratun misidun la faridun misinte misidem misi musokorobate wala bikrun misi fitininte misi muso fitininte awanun akabe chamancela bayna zalika nin filani nyonte ya famu de ama koroko jugu abora demsen yala doni awa musa ko ayta fafalu aw kabaraka ma tumaruna aw bi yamari ala tugoni qalu ulana rabbaka ko musa ala wele an yubayyin lana ma lawnuha ikeni misin tugo yafo me couleur jumendo yamede o fana fanyeke yala do taga gelane qal musa ko innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u awa akwala ko miside do safara o misi ba fo sokala foncé faqi'ul lawnuha ako anyona aka gele tasurru nadirina mo manay chlorine be dia bi ni sodia qalu du lana rabbaka ko musa ala dili anya halsade yubayyin lana aka bangi anya ma hiya abe juman kelema innal baqara
ikadum misikeni ambara tashabaha alaina abenyini ka nyagami anna wa inna insha Allah la muhtaduna ni ala sona ambena kanda ya mede yo boda soro sa no tumani insha Allah info atumbe gele yuma de nga hal ni amano goya Musa ko innaha yaqulu qala innahu ala yaqulu abafa innaha baqaratun akum misidu la dhalulun sanakalate tuthiru larda mimbe dugu kolo yelema wala tasqil harsa ateji sama kolona ka biga unami musallamatun lebu foite misina la shiyata fiha akisilen jelenu lebu tala qalu uko Musa malana jiita bil haqqi sankini yemin fo ajera ya famude fadhabahuha uye misin kantige wama kadu utunte nyini yafaluna kubabara ala ko utunte nyini ka bara sabula misin sorolima noya yame de misin disabeya no yame de demseni tundo kamalini nyuma afasara ka misin muso doto tu kono ka fo bayne ko nin dem bunyana iba faya katani tu masinaina na tara abe misin soraye yame de ko faqra alayhi ibrahima wa ishaq la ilaha wadu ko in kalama ko wallahi ko misin na tara aka ibrahima ni ishaqa togo faye amma fa ala togo faye de kaka nundu togo fo misinye misin betu ba ala ke dey kuma sele ka bunya afana tun kera duwa denye na mando fa kai aka cha de ala te dem blaka jenga togo do ala to masaye subhanahu wa ta'ala donc ala ke dey tora bi logotige amana na aba fere aba wari class abaye abe klakelen da bama abe klakelen ka ga hajuye abe klakelen saraka miskina sufe fana abe su klak folo aboke barala abaye na ba sinogora ayre bida abe klaflana sinogo class abana abe wulika alawe fo alana na wati se baynya faye ko tani tuma sinaina ifa ko misi dobe ko ni sera ika ibrahima ni ishaqa to faye ko misi bi labatu din tara asera tu kono aye misinye ako mbima ni ibrahima ni ishaqa doro misina na misini nyongora kerefe misin kuma na fe ko yelen koro ako lam ta'murni ummi bizalika den ko mba man yamari nga yelen koro de ako ngani no fe katani yede ako deyma afora ele tayenye ni tu yelen nan koro ti perdi la ni yoroten na tu atura ko atagara o kuma sa anana bain kama ko misi ibe ta fere sugula na wari benamima ibe na foni afere dinar saba ale tarani misi ye sugula aya soro misi min ni Musa ya fo bani Israila kauye akelen pede be dinyana o ye ni misi o ba nyinna o de sara kaso den do na sugula doro do na nama ko ika misi ye jolie ako dinar saba nimbaka ya mariyaye o ko awa to ne ba sa dinar woro kana fen fo ibaye ako ayi ilon bita fon bayi abulla kata babara ko dogo ka ba sa dinar woro yalo nanga bi kokseru te gelen ba ko ma ko ka wole fo ko aferam anana akon ba so na dinar woro la je ko aba kana fen fi bayi ba sa dinar kononto akwa yi aburla kata fa bayi ban ko ni tara chainfo ibe fo di fai iba nyinika ko an ga misi ferewa wali an ga na fere da wono bay nyaado min tecce gansa ni ale mo na ala jondo de bula be ko kalam dey na kuma in faye ako bashi te kibe ta ibe nga foli fo ibaye ala ne ala ka meleki ali ko nga fo ye ni misi akele ne be dinya kono haju do tunu ne do haju ingule ne ba kele ne ube na sauma nuna na iba fu ye ko misi mana faka ka boso agolo fa sanu asongo yode wa ubasa semu au ka shege mbana den tarani misi yeso yahudia ona na ye misi den yafuye ujera na ye misi sa ye misi kanti ga tuma misa doko anne doko aku ko Musa ku ga sugu sinai ye sugu sinole doro su willa su ko kari de enfa su kala kila ka sa ya misi kunturu kera saraka me baraka ramuna wala halo te dumuyele atofa haduni donc awa karamo nunu fana ninde choja miskine kuni ayo uluni yoro kala ni do kala ba jabi ala ka haju nyana bokka
ako ma kadu yaf'aluna yamada kutun tanyini kake wa id qataltum nafsan tumami awyeni fa fadara'atum fiha aw fara nyon ko ako wallahu ala mukhrijun abela bolike ma kuntum taktumuna aw tumbe femmin dogola ala balabo ya famude ni ka fen sunyana suken kono asunyana sufe dugu jere ibora kalama yana don kile kabbi idesera ka don asunyana chogo juma ni ezon le bulande de wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuna ni salfana sali akara do mi sufe doro ni bora kalama avant fajiri mana sali iba ke tanke ni salfana sali mugan fla daga sara bi sabani saba fitri bi nannani aka gale ko sa fo sa ku ma zoimina Allahu akbar o zon ke ni bora ni no ni zoya ni kila doro ni kala sansa bla ko nu bam na yoro dola wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun nezo aw fajri naw salla 11 fitri salfana 22 daga sara 33 fitri 44 yani saga fo ika 55 o de mujibuye ibe kilo la tuma kibaru be sima kwa fasona yoro dola ala kan nafana zo barkate zona zo barka banendo ala ko faqul nadribuhu bi ba'dha kwaye misin yoro dore ga sun gosi yamede faqul nadribuhu bi ba'dha kadhalika nin tola yuhyi Allahu al-mauta ala bisu nyana maya wa yuriku bi yalika ula ayati rakabako la allakum adur aw ta'qiluna aw bi hakilin mansur ko be na ta chodo ko be na ta chodo ala ko ye cheroni chedo de polisi kundo murtani nyeni me odone police inspector tundo murtani anana do ni cherno fa ko do la ni isnu dam ko ni kara dira na la sana kuna ka to do mo be chai ka bara la dun kara te ti tara retrati la kun ko rotale fambe wa to de bala ala te bi da ngaf ala ko summa qasat qulubukum o kofe awdu sukun jara min ba'di dhalika akoni kofe lala awdu sukun jara ya famude fa hiya kal hijarati ima faranya shaitan min folawa ka tere na fo fara kala kambe ni fara nude awa shaddu qaswatan wala akagelen ga teme kuruka wa inna min al hijara abe kurula lama yatafajjaru abe poi minhu kabo min al anharu konya wa inna minha abal lama yashaqqaqu fami kasro ube tiji wa yakhruju minhu al ma jibe bakon wa inna minha abal lama yahbidu min khasiyati la ala asranyala ube bini ala asranyai ya famude wa mallahu ako ala sifa ya make bi ghafilin ka jambolin amma ta'amun aw bi gafan minum bara afa tadmauna noko aw keni be natade an yumina kaliman lakum aw wa qad kana fariqun jamakulu kayra minhum kabu awla minhum kabula yasma'una kalam allah uba alaga kumame summa yuharrifunahu okafa ubayala min ba'di ma aqaluhu ukelongo kafamu wa hum ulu ya'lamuna ubado wa idha laqul ladhina amanu akununi maubena munu liman yara alaku wa idha laqul ladhina amanu akuni auni maubena munu liman yara qalu imu kam amanna aw liman yara wa idha khala bil yamda wa idha khala akunu sigina wala nu ferela ba'duhum udu ila ba'din kata dofi قالوا إبو كم يامر قالوا أبافو أتحدثونهم أو كنبنون كبار يد بما فتح الله عليكم على نعمة من دي أو ملي يهاجوكم به فوق أو سسني أيوة عند ربكم أو دام سيرو أفلا تعقلون نب أو تحكلوا سر أو لا يعلمون أو تادو أن الله على أبادو يعلم أن الله على يعلم أبادو ما يسرون وبفهمون دولا وما يؤلنون أنوب من بنج ومنهم أبولا أميون منهم نأو يكون فيوني لا يعلمون الكتاب ولوت سبندو إلا أماني fona kera uni dingowe ube birlen kitabu kuna wa ube ku ni dingowe defo wa iyamede
wa inhum ala ko lukini maga illa yadhunnuna funu be siga siga la fawailun halaki lil ladina be mo yaktubuna al kitaba minhum be seben bi aydihim nu buluwi thumma uqafa yaquluna ubaba hadha min indillahi nimbora ala yoro yastaru bihi fuga sanni kana samanan qalilan songo fitinina fawailun ala ko halaki lahum abuye mimma katabat aydihim ubulu ye musebe wa wailun lahum abu ye mimma yaksibuna ubeka nafolo min fana soron imbaraina wa qalu ibu kam lam tamassana an-nar tasmati ansoro illa ayyaman funakara dunya ma'dudatan min jati lendo yamede ila aforuye attakhadtum aw be minalikede inda allah ala yara ahadan laylula nogo ala de laylu dawma ulawa walma o yawni dungode falan yukhlifa allah ahadahu ala kentaka laydu foni am taquluna wala aw ba fode kaziban kalon ala allah kada alaka yamede ma la ta'lamuna aw tamindo bala ala ko nyado man kasaba sayyi'atan ma min noye jugu man bara yamade wa ahatat bihi ayasra likala khadi'atuhu aka jugu mauna fa ulaika ashabun nar allati tasmadun ko yahum fiha khalidun wa baduma aqwana la walladhina amanu ma minu liman yara wa amilus salihin man bara ulaika ulkan ashabul jannati holde aljanna dun ko hum fiha khaliduna ubadume akonnala wadhkuru ko folike id akhadna tumami anya minalike mithaqa bani israila kawka laydula yamade mithaqa bani israila anya bani israila laydumina an kuma la ta'buduna aw kana batulike illa allah funakara alay wa bil wa ihsanan aw kanyalike bil walidaini masaflala wa dhil qurba ani bal masrun wal yatama ani yatimedun wal masakin ani miskino wa qulu aw kafu husnan nyama lin nas aw kafu hadaba dunya nawbe kuma aw ka kuma nyumonfo aw ka kuma jugu foli dabla wa aqimus salat ay sali sabati wa atu zakat aw ka jakadi summa nim ko fe tawallaytum aw yawbana mini illa qalilan funakira doni minkum kabu awla wa antum mu'riduna aw bana min nendo wa idha khadna mithaqakum akotuma mi alay aw ka laydumina ya mede la tasfikuna aw kana bonnike bima akum aw jilula aw kana jilibo wala tukhrijuna aw kana bolige anfusakum aw yarakuna min diyarikum kabu aw ka sogono ثم أوقف أقررتم أو كنيسونا وأنتم تشهدون أو سيريالي ثم أوقف أنتم هؤلاء أو منوفل تقتلون أو بفالق أنفسكم أو يركون وتخرجون أو بلا بولق فريقا منكم جمع كل كبو أولا من ديار كبو سكون نولا تظاهرون أو بنغون دم يامد وعلى تظاهرون أو بنغون دم بالاسم جرمول عليهم أسانف والعدوان عن الجوية وإن ياتوكم أسارا akonuye kele downati awye wala asra minum ba kalante tafduhum hafsiba kalante kubu yere kumabo kele downana uni kele downana kubu yere kumabo wa huwa kasro okuma boli odo muharramun alaykum o ballendo awga ikhrajun la boli muttasilun biqawlihi wa takhrujuna يا فامولي ألقوا وتكفرون ببعض أفتؤمنون أو بالإيمان ببعض الكتاب كتاب دولة وتكفرون أو ببعض دولة فما جزاء من يفعل ذلك ألقوا جن كسر فما جزاء من يسرى من يفعل ذلك ما من بين بارك كصندولة كبندولة منكم كبو أولى إلا خزي ألقوا فناكر الدغيمة في الحياة الدنيا دون ما يكون نالا ويوم القيامة جودون يردون وبلاسه الى اسد العذاب كتل بجوا وما الله على صفايامك بغافل كجابون اما تعملون وبكفن منهم بارا اولئك الذين استروا الحياه الدنيا اكو مودي منو يدنا ما يسكن بالاخره لا هرسانف فلا يخفف على تفغن لك عليهم اسانف العذاب لجبا ولا هم اولكن ما ينصرون كوبدم ولقد اتينا موسى الكتاب akon kalla na alay kitabu di musa ma wa qaffayna an yatulika min ba'dihi bir rusuli ci dewna an yututu nyonko wa ataina an yadilike isa ibn maryam al bayyinat isa maryama din an yadallu jelen duma awa maryama din de ko fora wa ayyadnahu an yafanga dama
biruhil qudusi ni senuye afa kullama ja'akum ala kunana numatuma rasulun chide bima la tahwa atiminfe anfusukum aw nina istakbartum yamade min al haqqi kabot nyala aw baw kun chebunya yamade komi amtinya mandi chamanye fa fariqan ala ko jamakulu kadhabtum uliye isa kalon tigi aw fariqan jamakulu taqtuluna uliye fagali reke ka zakariya wa yahya uyo ulufaga wa qalu ko qulubuna ghulfun aw duzukun datulendo bal atay la'anahumullah ala yudanga bi kufrihim nuga kafiriyai fa qalilan doni ma yu'minuna bil imaniya alaku walamma ja'ahum kitabun tumami gafina na wa min indillahi kabo ala yara musaddiqun atnatiyar lima ma'ahum min bunofe wa kanu min qablu ka ko ukera yastaftihuna ube daira linini ode ube demenini ala alladhina kafaru mauka ma minun kafiriya falamma ja'ahum tumana al-ma'arafu umadu min al-haqqi kabo nyada kafaru bihi ubanna ala wa qalu ya fala'anatullahi ala kadanga kini alal kafirina be kafiruka bi isama ala ko atinyana istaraw uye minsa bi anfusahum uyerakuna bi isa warkhas atinyana istaraw kasanife anfusahum bi uyerakunye minsa yamede an yakfuru ubana bima anzala Allah ala yafamu najigi baghyan yada kama an yunazzila Allah ala kala jiginike min fadli ala fasamanti ala man yashau ma ka min yadi min ibadaka jawna faba'u ala ku yasinna bi ghadabin funula ala ghadabin nifunuye wal kafirina kafiru aw ala walil kafirina ab kafiru ya azabun muhinun la jaba min nabi doga ya masuma wa idha qila lahum nafaru ya aminu ay liman ya bima anzala Allah نافر آمن آل من بما أنزل الله قيل لهم نافر آمن آل من بما أنزل الله على فمنجي قالوا إبو كما أنؤمن أو كن بلي من يا مد أنؤمن أو بلي من بما أنزل بما أنزل إلينا الله آية من الدين قالوا إبو كم نؤمن أو بلمن بما أنزل علينا من جين أوكا ويكفرون أببا بما وراءه فمن كفر وهو الحق ألك أديتني لما معهم من نوب فقل أفوي قل فلما تقتلون أفوي قل أفوي فلما تقتلون من لا أو بفغالك أنبياء الله ala kana binyuwana min qablu ka in kuntum nawkara mu'minina qawli man yalanu wa laqad ja'akum Musa bil bayyinat ako Musa nana aw man dallu jeloni ya famu de summa takhattumul ijla nimba ko fa aw yanturamina min ba'dihi Musa ko fa antum zalimun aw yatunul kalawdi wa id akhadna mithaqakum ala kutumami an yawkalawdu min wa rafa'na an yakura talika fawqa aw sanfa at-tura ninkuru baina khudhu ay min alika ma atainakum an minnati aw yabiquwatin nifangai qalu uku sami'na aw nyama wa asaina la ansona wa usribu ala nyagamina fi qulubihim al-ijla misibatuli o nyagamina uduzukuna bi kufrihim nuga kafriyai qul muhammad afo bi sama warkhas ya murukum abi aw yamariya bihi imanukum aw kaliman ya in kuntum nawkara mu'minina qawli man yalin قل محمد أفوي إن كانت لكم الدار الآخرة نكسر أو يهوديو أني أو نصارو أو بادو نانا كلها أو دين يرتقو عند الله على يرى خالصة من كرن من دون الناس على مدين توسن تالا فتمنوا الموت أي سيانة إن كنتم نوكر صادقين كوت نتيجة لندو يا فامود ألاكو ولن يتمنونه أكوتسون أبدا بما قدمت أيديهم ubolo ye min bara wallahu ala alimun lonni masado bil zalimina tonyo likelaw wala tajidannahum
ako ibe nu soro ahrasan nas oluna talendo kateme hadama dem beka ala hayati nyanama yala telma akaduye wa min alladhina anika bo mawla ashraku hal minu yaflan kafoye yawaddu abakanu ahaduhum uladu law yu'ammaru ni ala babalu alfa sanatin sambakele wa ma huwa aqulu kalimake bimuzahzihi kunyana maya inege baba ula bimuzahzihi kabu sobo min al'adab la jabala an yu'ammar atiki kabalu obela wallahu ala basirun yili masadu bima ya'maluna aw baka fammi numbara alakum man kana aduwwan li jibril aw ni ma min kala sayyidina jibril dugu fa innahu nazzalahu jibril de bajigene alqur'anayya yahudiyaw de kunna na ala kirama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o ko noko jon be jigene qur'anayya de ako jibril ko wala o yawn dugu de ani mikail de tundo wala israfil am be so la jibril ken o yawn dugu de alakum man kana aduwwan li jibril ni jibril kala mo min juguye fa innahu nazzala wa ladabina ala qalbika ay muhammadu tuzkunna bi idhnillah ni alaka jenye musaddiqan atnyati yalan lima bayna yadayhi min ba'nyafi min alkitabi gafawla wa hudan ni kanade kabo filila wa bushara anisudiya lil mu'minina mu'minun man kana aduwwan lillahi ni ma min kara ala juguye wa malaikati anaka milikiya wa kutu wa rusuli anaka chidin wa jibrila ani jibrila ni ma min yinu juguya ala kente fen juguya wa mikaila iya mikaila juguya awa fa inna allaha ala aduwwul lil kafirina kafiru kene jugu tula kafiru do yela juguya ala bara wa laqad anzalna ilayka anyala jigi e muhammad ka ayatin kabako bayyinatin minunu bangelendo wa ma yakfuru biha atibandina illa al fasiquna funakira fasiguye mu'minu manaya dono olubeso afa kullama ahadu akumana layduta ala yatumawtuma ahadan laydula ya famude nabadahu abilaydun fani fariqun minhum jamakulu ka baula bal atoy aktharum uchaman la ya'lamuna utado walamma ja'ahum rasulun tuma min chidin nanuma min indillahi min bora ala yoro musaddiqun atnyati yalendo lima ma'ahum faminna wa bulo nabada fariqun jamakulu bi faralika min alladhina kafa mawla utul kitaba gafidida munuma kitaballahi alaga kitawretala wara'a zuhurihim ubobla ukofalawla ka'annahum inafu la ya'lamuna utado wattaba'u ma tatlu ash-shayatin akubatu shaytanu be minkara ala mulki sulaiman kawatila yamede bamanon ko mulku sulaiman kawatila ala mulki sulaiman kawatila wa ma kafara sulaiman ala ko sulaiman makafriya kanfo yamede ibe kafriya to munu nyubolo konin tumbe sulaiman bolo ala ko te sulaiman bolo min tumbe sulaiman bolo o ala to jelende ga ala to jele am balma do fana de selende ko fam da wono ala to arabu kan doronte ala to fo am balma do be ni ye sebeni yirula kodi ni ala to de ni arabu kan te doro ni muslimu to de bida to do apla ala to de walillahi alasmaul husna fad'uhu biha asmaul husna juman ni na ya sebe ni arabu yesa jom geno bawdo goni ni ala to de e ka to ka ni zikruki ni ni da madarsa den nuna o no ni kolo jande tebe kolo jante flakande do talo wala ni ala wele flakana ta med doro nimiti arabu kanye ko e bidaye so akona ko e kan ko ne ya sebe geno bawdo o korode ko seti o edwen flakande dum arabu kante rabbul izza ni arabu kando iba fo ko akoni kai mena fora flakana kama o tumarate flow fede donc ibe fando ye ni ba me ko kolojan ani a classe te kolojan kan were ududu tatra nabillahi suleiman klela olu tumba fo kana alba fo mako rahman yalo taba ko hinala bole masa o kana olubo fo eto kan lo e mana o sebenenye ani kolojan nyana mai kasoro be arrahmanu de ka awo ase bo ala to bi ati bo ala to min fla qur'an kono ala to foite boni kono ni min bora ni kono doro shaytan to do
a tɔ différence ye juma ye est-ce que a bɛ kan min na i b'o kan in kɔrɔ dɔn wa walima i t'a kɔrɔ dɔn kalan ka gɛlɛn dɛ n'i ye min yira an ka karamɔgɔw la dɔrɔn n'u ɲɛ b'a la arabukan kɛ n tɛ dɔrɔn bon kolojan ninnu kiri ye min ye ɲininkali kɛ fɔlɔ mun don min sɛbɛnnen filɛ mun don i bɛ se ka fɛn dɔw ye sisan misali la a bɛ fɔ fɛn min ma kolojan o ye de n b'a a misali de di Allahu mun bɛ alikuranɛ kɔnɔ i bɛ taa tɛrɛ a hakɛ bɛɛ dɔ bɛ yen o hakɛ min bɛ yen Allahu kelen o kelen a tugulen bɛ harifu mun na ne b'o harifu ninnu fara ɲɔgɔn kan misali la ni 80 don ni 100 don a bɛ taa bɛn harifu 100 ma n b'a fɔ nin bɛɛ harifu ninnu laban bɛ taa Allahu de la donc e b'o min wele i ka laɲini ye Allahu de ye mais nin tɛ a bɛ fɔ o ma ko kolojan mais o ni diinɛ tɔgɔ tɛ kelen ye o ni melekiya tɔgɔ tɛ kelen ye pour i ka nin kalan kɛ ka ninnu bɔ ɲɔgɔn na walasa i ka se ka moridenw ka kiiri fɔ nka e bɛ fɛn ɲɛ f'i k'a lɔn de asuma u suriyaniya bɛ yen o ka ɲi tɛ ka fɔ diɲɛ kɔnɔ sisan yɛrɛ suriyaniya nabilayi suleman tile u tun b'o kan fɔ ala tɔgɔ minnu tun bɛ olu bolo n'o ala tɔgɔ arabukan b'an bolo bi donc a b'o olu bolo ka kan na cogo min o bɛ yɛlɛma fo ka na se e ma dictaratisin e mɔnɔ ye ko nin ye kolojan i b'a tɛrɛ ayi kolojan tɛ dɛ ɲɛ bɛ dictaratisin a tɔgɔ de ya malikal mulki arabukan filɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma ninnu dɔw bɛ yen n'i ma nin ɲini k'a faamu i b'i yɛrɛ bila kow ni fɛnw na o de la ala ko wa ma kafara suleimanu ma kafiriya kan fɔ a bɛ min fɔ a la aw t'a dɔn walakinna shayatin a ko nka shetani ninnu dɛ olu de bɛ mɔgɔw lafili la yu'allimuna an-nasa sihra u bɛ hadamadenw na karan somaya la wala y'a mɛn dɛ yu'allimuna an-nasa sihra u bɛ hadamadenw na karan manzila wa ma unzila ani min na jiginna alal malakaini melekiya fila kan bi babila nin dugu in na haruta wa maruta nin melekiya ninnu fana tɔgɔ de ye nin haruta wa maruta u ko nin fana ye melekiyaw de ye olu de tun y'a ɲini ala fɛ k'a ka hadamadenya fɛn bɛ hadamaden na n'a bɛ fɔ o ma ko diyanya ko k'a dɔɔnin bila olu la tan u k'a filɛ adama ka jirɔja bɛ cogo min ala ko ni y'a bila la k'aw tɛ se ko setanɛ bɛ s'aw la ko ayi wa ala y'a bila setanɛ ser'u la abu bila u kana kiiri tigɛ dugukolo kan longolo u bɛ na sɔgɔma ala ye ismul azam d'u ma n'u nana n'u ye kiiri tigɛ ni wura bɛ na se u b'a kalan dɔrɔn u bɛ taa sanfɛ u nana bɛn muso dɔ ni a cɛ de ka kiiri ma muso in cɛ ka ɲi a ye ɲɛ bɛ mɔgɔ fitina dɔrɔn ale muso don n'u la setanɛ donna muso la ka don u la a bɛ fɔ ten dɔrɔn ka kuma ɲagami k'a d'u ma u ɲɛ bɔra muso fɛ bonɛ fitna innama amwalukum wa azwajukum fitnatu so fitna ma inde ni ala ma fariga a fitna be desa min na ka dogo ko u yu fitna u ye kiiri tigɛ cɛ kan ka jodi muso ma ka sɔrɔ muso jo ta a sɔrɔ muso kuma ko n'o kɛra donc mun ka du ale fana bɔ ku ye o kelen ka ba ko muso ma ko bɛ an bɛ taa sini an bɛ na muso yi gando ko ayi ko n'aw taara kanto yan kɛnɛ cɛ bɛ sɔn ko kɛ n'a bɛ juguya ka to a kiiri diyara na ka tɛmɛ a kan sisan aw b'a kɛ cogo min aw bɛ yɛlɛ ni tɔgɔ min ye aw b'o de fɔ n ye sa n'aw yɛlɛna ne yɛrɛ bɛ yɛlɛ n bɛ taa n dama na aw bɛ taa aw dama na n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini donc an b'an ka ci ɲɛnabɔ dɔrɔn u ye tɔgɔ fana fɔ muso ye ale fɔlɔ ye tɔgɔ fɔ dɔrɔn ale tagara olu ko u bɛ tɔgɔ fɔ ala ko ko ayi k'aw tun balila min na aw y'a kɛ aw ni ne tɛ tuguni donc muso taara ka olu tu olu pinina dugukolo kan olu fana tun bɛ tɔgɔ minnu dɔn ala la n'o ye tɔgɔ surumaniw ye olu fana ye maa dɔw kalan o la o de la ko haruta wa maruta wa ma yu'allimani min ahadihima olu fana ye minnu na kalan ka fara ninnu ka sihiru kan ninnu de bɛ dugukolo kan lɔnni wɛrɛ tɛ yan tugun ala y'a bɛɛ fɔ n ye lasarari kɔni a bɛɛ bɛ yan de lasarari hakika filɛ min bɔra sulemani na o tile o filɛ
somo ka fere o fle yuallimuna an-nasa akode sihra ma fa ilma parce que ilmu tew sihru ye jumaye ka fem masli inyakoro chogomi ka soro ote voilà maske amba fo masi o ba fenke tandoro ka tasuma jeni ka tufan na bo tufani mabo et tufani yoro donde ya blero be ta yoro do bo war la bo u yere mi maro bod la bo donc on a nyogonaw akubo ke ani dowere mbe soro yino o ye nin melekiya flay haruta wa maruta o li la kala ni minke ala ko note ato be gatre dowere to ala ka kli manda aku wa ma yuallimani min ahadin ma mughsila gar hatta yaqula fuka fa inna ma nahnu fitnatu fuka fa aha andum fla fole on keni on korobora fitna sera anna awa yere ki yere koroside minde la anga sufiya karamo ko bandunu ko be mo bari la salira ka be ke hijabu yini alaje ka be ke hijabu yini alaje wono la salari mana ko ila ka seyro dola dron na la ma fari ka ala lo manka ibe wa manka to wala ka dron de mais ni ala lon ka seye imo te o sebeni no to no fanala olu fana ye munumunu de e bara asoro e be voix directe aha no olu fana de kele aha wala mais ni ma sey ibe temani yanje nga ni serai e balo ko yan fana ka suma che dafale ka do nga dafale be la salari etnyaide nga akasuma wa minnu fana yɛrɛ ka teli olu ni minnu sera ɲɔgɔn fɛ olu fana ko nunu ma ko aw fana ma ladabu kɛ ala bara aw fana ka ladabu cogoya o ye aw bɛ haju min fɔ ala ye a ko fana ye ladabu tanya ye anw fɛ ala n'a ka kow to ɲɔgɔn na n'a y'a diya min ka k'i la lo min jɛ n'o ye ma lazima alisi radiyallahu ta'ala ko waraddini bil qada rabbi musabbirani ala bala'ika ya allah waraddini bil qada ibena minna tege ngani sodiya kola karisa kunna sisansa uye million tandama yala be nisodiya tama to fabe kuma yerama o be nisodiya to million tanade ala ne yala tege bide ko muto kan tampo kan sen kari ngani sodiya blase kari na katema million tan tege ka waraddini bil qada rabbi musabbiran implasi man no gonde ala yi dia chomi ngani su dia blati ngana fi ya ala keta cheuka cha ay o da falon tado an kin ba faida ala ni ya keta o de kai ala ni ya keta o de kai hal ni do ba si tala ma kanyeta ala man dalan karamo choro bayri kana la tumbo de fo inshallah ala ga gili wanda aw be pinene no ka kube du ko lo kofe do ka san ba kofe aw bala ka ya mariya ko ya famu de ako fala takfur ikana kafiriya fayata'allamuna minhuma ako mawbe karanka uflala ma yufarriquna bihi wa farali ken muye bainal mar'i wa zawjihi be chena musofara lonni dugutigi nunu ya mede dabari muri wala batuta muri abe fama tende bolo wala bolo ko muri lu bolo beta ko fera tanya fa badal ka chena musofara moy mo toke aloni nunu tunna na kundo de kama ngai kana tai ka ni ko were wallahu yofi ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawjihi wa ma hum aqulu ma ka bidarrin bihi ube torakani ay ya madamina hadin mughsila illa bi iznillah funadi alai wa yata'allamuna ubela kalanike ma yadurruhum famumbuto ma yadurruhum min torake wala yanfa'uhum atunafa wala qad ala ko nyala alimu uyado wala qad alimu ala ko ken yado liman istarahu mama no de falani ken wala ode ya sugandi wal maniya san wafo chomi nyeni ala to ko sa million fla ala to de besa yinege ala to ko million ni sa mi be ni sa million ba kuma boni ni ayi nege wallahi ayi nege
يامد ما له في الآخرة أكاتي لا من خلاق كما بولنا ولا بئس ما أقول ولا بئس ما ورخص سروا ويفهم من سبه أنفسهم يركون على كبردي ولو كانوا كريا على وبادو ناتي هم غسين سراي نيو بفهم مني على توين على كما بوني يبردي لا أيه على توين بولا alako walau annahum ako halni olutun kara aminu liman yara wattaqaw sirana alani lama thubatun wa baraji min indillah kabu ala khairun odekai law kanu nutun kara ya alamuna ubadu ya ayyuhalladhina amanu alako aw mamunu liman yara la taqulu aw kana fara'ina e awnga genni kela yamede ya arabu butumbu den ka ala kirma kan dugo fa ala kirama alako walakin qulu ayafu unzurna e ka anfle ni yanfle ni hina fleliye a oda keni dakadi anna wasma'u aw kamelike walil kafirin abe kafiru we azabun alimun la dabajuma ya famude yamede anfle ode kai yayi alako kanin fo da wono alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam tumado na nya darika aka fleli alaka hinna bebe jigi kan odla agunu ba noro bla khalifa ba nunu ufana bo placidla ikayu nyefe tumado monu nya laika hina fenfe nabe alabara ala bi sonno fleli wa alfit ilayya nazaratan la tubqi bihi baqrun wala zafaru abafote bafo cherno ikosi ikinyasina ika fleli mi ate noa ni durumu foi to na fa ba gen kabona ikosi na ala ku barkau ya famunde ako walil kafirina ya mere ما يود الذين كفروا كافروا ما كانوا من أهل الكتاب كباب كتاب الدنكين ولا المشركين أن فلان كفوا أن ينزل عليكم أكجر أو من خير هيرلا من ربكم كباب دام سير والله ألا يختص أبكرن كريالك برحمته ناك هنا من يشاء ما من يد والله على ذو الفضل فسمنتيات العظيم من كبو يا من ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أكو كافروا ani flankafo utakanu an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum ma dobe utana bede ka me ko kariye hereso ay uto fefe la ko wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha ako alaba ka hina aba keren ma dode minya dia na yi diawo ala ko aba dama na mi diawo ala ko aba dama ni danga yere ti ko ebe hina dola ni dowere ya soro idimiku nga dowere kana soro ebi itala etama ke alaiwa ala ko kaya di ate irka fu itala wa ibe kuna ngoya sinda harala kan kisa wallahu dhul fadl al azim ma nansakh ako an alate tuselike min ayatin kabakola yamede ma nansakh an tuselike min ayatin alquran ayala ibise ka fota na yidiya aw nunsiha walma ambe mawla nyinako nati bi khairin ambe natilike minha kabola aw mithliha walma amba nyona nati aw to kurai mena ni me fe balo dibe ka be andon alam ta'lam itadu anna allah ala alam ta'lam aw kadu anna allah ala qadirun sayma sadu ala kulli shay'in fam bala dilana alam ta'lam nuqa aw tadu anna allah ala annahu ala lahu abai mulku samawati sangule masaya waladan dugukulu wa malakum ati awye min dunillahi famunti alay min waliyin korosili baga wala nasirin wala deme nyogo alam am turiduna wala awkini be fede an tasalu rasulakum kawbawka cide nyinika kama suila musa inafo musa nyinika ra jogomi min qablu kako wa man yatabaddalil kufra ala kuni ma min kafiri ya fale bili man liman yala faqad dalla atigi filila sawa as-sabili silatiga ulakle nema wadda kathirun akuma chamande ya kanu min ahli al-kitab kabo kitabu dunkewna yarudunakum ubi aula sigi ko baula sigi ya famude min ba'di imanikum aw liman yalen ko fe kuffaran kaw ke kafiruye hasadan aw hasdiya kama min indi anfusihim min bora uyarakuna min ba'di ma tabayyana la bangalen ko awye al haqq nuyetinyay
fa'fu alaku ay magotolige wasfahu aw kan wayalige hatta ya'ti Allah fa alaka natilige bi amri ala fa hatta ya'ti Allah fa alaka natilige bi amri naka ya mariya inna Allah ala qadirun sayma sadu ala kulli shay'in fa bala jelana wa aqimus salat ay sali sabati wa atu zakat aw ka jakadi wa ma tuqaddimu li anfusikum alaku nawye fem bla aw yerenye min khairin herala tajiduhu aw basuru inda Allah ala yura inna Allah ala basirun yeli masado bima ta'maluna aw bifaminu barana ya famu ala ko ma tuqaddimu li anfusikum nawye min bla aw yerenye aw kana mi da be perdine ala bara abeya ne tate banquier ko papier be nyagami tate énergie ye facture saraki ma sara li yodorome min blay tajiduhu inda Allah aw basuru ala yura ya mede aw ala kan baro ko rosi anye inna Allah ala bima ta'maluna basirun aw bifaminu barala abado wa qalu uku lan yadkhula aljannata akatidu aljanna illa man kana hudan fonikere yahudiya aw nasara wal makritnya ya famu angani yorayna mekanyade anga biklela anga la melike ala ka kumala anga la melike anga bi kumalawla ala be takamasere mu fola anga fle yamed yahudiya ko koni make yahudiya ite do aljanna keretnya ko ni make keretnya ite do aljanna ala be nu bela jelena aw nasara wal make keretnya tilka ala ko minfle amaniyuhum ninde kaduye ul hatu burhanakum ala ko ayaw kadalluna tike in kuntum sadigina nawetnya tigide aw ni aw sinina maje ka aljanna gla dallu tawsibulo ko mbawdorande do aljanna ala ko dallu tawbulo bala man aslama wajhahu lillahi ala ko mama mana sonne kayere dinema keretnyawo yahudiyawo dogreyo falahu ajruhu inda rabbi atigi sarabe ala yoro ya famude wala khawfun alaihim siran wa huwa muhsinun atigi karanyali kelay ala ka kemo nyumanye falahu ajruhu asarabe ay inda rabbi adama sara wala khawfun alaihim siran wala hum yahzanuna kuba huzuniya awa kumay mabba wa qalatil yahud yahudiya ko laysatin nasara ala shay'in ko nasara uti foila kuka dine kalonya wa qalatin nasara kiritnyaw fanako laysatil yahud ala shay'in ko yahudiya fanate foila wa hum yatluna alkitaba ubebe ni fola ubira kitabu kala yamade ala ko kubebe ka kitabu kala akuma kore jumanye ameno de yansisa kadhalika ala ko nin toje la qala alladhina la ya'lamuna ma minun takodo kiramman tawna e ka tabuluni ni mo to la ko te do aljanna ye kalontige aljanna ti fata e batate e karamo yere tate ka mazhabu tate e yere ba don tigi ibe ba mo do la na kana ba ka mazhabu la eni kari bolola kele ako ale wahabiye ani ka jugu ate hina o korati wahabiya ya jugu ya ale de mo jugu yi ibe tabe wahabiya werema wallahi mo nyumando ba sifti ta safam abi befe adusu kai otuma kana wahabiya to tonyo nin kama eko yesufiye eko ye sunamoye eni ni sigira ko yesufiye aka ko foi mai aka jugu ate hereke kebe sufiya o jugu ya yi baruma karsa de mai ga sufiya ken kai ga be ko doro nga tabuluni wallahi ne ala yamina sini be balu ga tabulo e kaloi ala tade alai ani foi jeta ka ala yala amma gote wahabiya la amma gote sufiya la amma gote shi ale ala mago be jona bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun ken nyumanye kana ke tonyo likelai dungu do ibe hada madunka ibu tonyo ibe hada madunka ibu le ibe hada madunka ibu sabote ibe hada madunka ibu la gosi lasta muhsinan etima nyumanye kira nyini kara ko donye silame al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi aha silame nyumanye donye silame to kisira min bolo na nen toroma e de silame nyumanye ulla lako wa hum yatluna al kitaba
amogo munu ba fola ubeni karana ubeni hadisa nunu lo ubeni aye lo me aye mu fo tilka amaniyuhum uni dingo be ka tugo de ko tetula ne ala ko ni ye mogo min yala na mazhabu fenfena kana baga mazhabu ima atigi de ba ni dingo ko sino wallahi ni mazhabu tigi tuye nyogonye ba do tante aha ma fi yango do de la amogo nunu do de la kay kele na ya wallahi na cerno kan na li do la anana atara mogo cerno ka kumbele jama yu ayara de bala folanye ku sunu ku belen foga tase kay di juma misri la daga sara salla cerno kuma mununke ayala me fitri salla re ka kuma kawuna ka bagi jama fena tuma mun de tagara me akuma ako tijaniya to fillo na ko me ninke ni sunna mogo de ne ka mango zalika mablaghuka min al-ilm goni tijani ya hakika ufenfenye ibado lu de sunna mo ya jamika eni mimbe sigidala ni be duguma yelo la o de mai nga tijani ya te ala ka tini mandama awa yahudiya nasara ukerata angangele anyere kana keta an kini mo fode ni te an tala ite do aljanna wallahi sheikh tijan ma fanye ama fa angafo hatta ayambali kangana mo wele kaka bo dowere la kana do tijani yala angana mo si welo la ako sa'iqu sa'adati yasuqu inasan ila hadratina ako alay ma do sugandi ku blanga tigala kamiliki yakunandi do blaka wi tomotomo ubuna timbara au kana mo si wele ayi ad-da'watu ila al-islam wa inma fi tariqatina at-tarhib ako nawbe mo wele ayu wele ka bo kafiri yala ku do islam yala me ka islam do bo tabulo dola ka fonna nimbla ngido tijani yala ako au kana okay ebe baga ni mamuna la ka kli ni mandam la ka kli ni mandam ako atigi de ba kana yare ni ala ya sugandi nai abena ibada hali ide ikana da mafaka ako fallahu yahkumu bainahum ala de bekiri tiga sini yawmal qiyamati jotuna fima kanu fihi yakhtalifuna ibo fola ngon ko minna ni ala to ekiri ndawde ma ten no ya ha na ya dawnde ma a ten no ya balo na ken tun dirane ma dobe me jole hal mu be dobe me tala dobe me jole la ala ko kata dimma atadna ma atadi nyon vraiment ka ba yere de bulu ambo de fo Sheikh Umar be min ngi sa fo watibe fato ken min dara karam ko ke diminen basoro wajudila abe ka hadama dondo jahannama dara be tanu e fo tintin san fa bula jigi bana ko abulu korota ko karam ko ako jombe kiriti ga sin lahara karam ko che ko ala ako ne tumbe sirani eredo ko mi ete ka ba akanti ko nun do nan la karande law mo fo mo ka do ala ti ismu laqwa wala bittaba al haqq ahwa'ahum la fasadatis wal ard akoni ne ala tun ko mbetugo awni dingo ko mbetuna tinya mentetu ko ne ala benjere sagotla iko ite karsa mu fede mba daraja korota mbe fen jama kasoro ere kadinye wala do jomba ka chugo yado wallahi ma yako sillara ko wana za'ana ma fi sudurihim min ghilli wallahi nere ni ayen kalam fombe ala dile ala kana mo jugu yado dusula surtout islamé ala ko sillara ko nambe na don aljanna ko jugu ya misani min bani nyogon cede ka bo sama ka bo dusukuna e kana mirikete ne fe ko bene balika do ko ne tife ko aji anya ndrof nyemfa aljanna ale tade na nyogon kanu odo namma kanu tampi ati fu inyale ala anga nyogon kanu anga na malo ya siniche sino sini be chama ya aljanna bi tonga nyade ete fa ka taala dunya dama ikambala ala ka kini mandama anga gele anga beka kanu din wallahi ala ka dusukun jeya ika here kanu ni beye ala de bada badi min kama jugu ya dabla ala ka here kan yamede aku waman azlamu ala ko jonde ka tonyo le ka bo mimman ka tema mo ka mana masajidallah wi balli ka ala ka misrula an yuzkara fi hasmuhu fala to kana fo misri kon nala wasa fi qarabiha
يامد أتجي تارا أكا هلكيلا وتجي كني هلكيك تقول أولئك لهم أولئك ما كان لهم ألاكو أتوي أن يدخلوها وكادوا أكون إلا خائفين فنمنوا سرنا ألاني لهم في الدنيا أبوي الدنيا كون خزي دويا ولهم أبوي عذاب لجب أليم من نكسر عظيم من ناكب ولله المشرق والمغرب أكو كوروني كليبيا على تعرف أينما تولوا نوي ناس يرورو فثم وجه الله أو ناس لم على إن الله على واسع فر مسد عليم لوني مسد يا فامود على فر مساي لوني مسد اتخذ يامد وقالوا أكو اتخذ الله ولدا أكو دي ربي على بلو سبحانه سنيا